Chérifula filɛbagaw an bɛ a fo ka walima dɔn an bɛ a kɛtoni kɛ lamɛnkɛlaw bɛɛ fɛ bi sunna a ye maaba 4 de wele donc maa fɔlɔ o jɔn ye o ye Ismaïla Fane ye n'i ko Ismaïla Fane mouvement jamana kanu Ismaïla Fane i ni ɲakuma folikan jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin Chérifula filɛbagaw ma. Bɔgɔla n b'i fo ka Boubacar fo ka Chérifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ n ka président fo Elhaji Mohamed Sako mouvement jamana kanu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an da bɛna don kuma min na Ala ka kɛ sababa ye. maa filanan Zana tigi ko ten ko ni su bɛ diya k'a bɛ dɔn fitiri fɛ donc an balaka dɔ b'an bolo yan su in na mun ye Kaja Fofana ye an tɛ an sen bɔ a la folikan jumɛn de b'o k'a lase Chérifula filɛbagaw ma. Bo kelen n b'i fo i ni ɲantuma ka Boubacar fo ka Chérifula filɛbaga jɛkulu ni baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka malidenw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka dugawu kɛ jamana ye ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye ka kɛ jamanadenw ye ka tila k'an baro bɛ ɲɔgɔn n'o ye n balimakɛw ye ko bɛɛ lajɛlen fo. An t'an sen bɔ a la Maimuna. Mais bo kelen ne e y'i sen bɔ a la est-ce que an bɛ sigi yan an t'an sen bɔ a la. Ɲininkali don. An t'an sen bɔ a la o ye de an ka jamana. Basa n'i y'i sen bɔ i ka jamana jɔli la maa si tɛ yen min bɛna a jɔ i ye waati dɔ tɛmɛna maa caman maabaya t'a la maadenya t'a la bɛɛ lajɛlen nenina bɛɛ lajɛlen buruja la bɛɛ lajɛlen bɔr'i danbe la munna k'i da don i faso jɔli kuma la n'i kumana i fa bi neni i ba bi neni maa caman découragera dɔw ko k'an k'an da de an k'an sen bɔ a la o tuma de la ne ko non ni ne kan ka k'an sen don tumaya la basa n'an y'an da de an b'a to maa minnu yɛrɛ da man ka don hali gɛrɛn kuma la olu de da bɛna don faso jɔli kuma la donc an ko an t'an sen bɔ a la wa n b'a dɔn an fɛn fɛn bɛɛ yan bi ni si sen ma bɔ a la de o de kama an sigilen don faso jɔ kɛnɛ kan an bɛna kuma minnu fɔ Ala k'u ni sababu. Ami donc Boubacar i ma ye jamana kanu bon an t'an sen bɔ a la maa sabanan o ye Mamadu Traoré dit le roi alternatif pour le Mali. Folikan jumɛn b'o k'a lase Chérifula filɛbagaw ma. Monsieur Traoré n b'i fo n bɛ Chérifula cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo n b'an ka auditeurs n'an ka auditrices fo n bɛ n collègues fo n'o ye aw ka invités ye ni minnu bɛna débat kɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛmɛnen kɔ n ka foli bɛ maliyɛn cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ye. D'accord, alternative pour le Mali o kɔrɔ ye di. Alternative pour le Mali bɛ yɛlɛma de ko fɔ comme jamana bɛ yɔrɔ min na sisan an mago bɛ yɛlɛma na parce que jamana bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ sisan a b'a bɔ an politique mɔgɔw la parce que jamana bɛ gérer ni politique de ye ni komi kɛra i tile la i sen b'a la i sen t'a la i b'o responsabilité ta en tant que homme politique donc alternative ye tɔn kura sigilen ni kɛra régime min bɛnna kɔfɛ pour que ka yɛlɛma don jamana politique taabolo la. Ah d'accord, merci beaucoup. Ka Abdraman Diallo donc n'i y'ale ko fɔ ale tɛ maa dogolen folikan jumɛn b'o k'a lase Chérifula filɛbagaw ma. Ok Traoré i ni ce i ce i ka invitation na k'an wele ka na i ka plateau kan ka na Mali ko kuma fɔ n bɛ n tɔɲɔgɔn fo fɛn fɛn bɛ plateau in na yan ka maliden bɛɛ fo fɛn fɛn sɔgɔlen don a la nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ k'an lamɛn Mali kɔ kan. D'accord, mais i bɛ yan ko PACP. PACP Parti pour l'action civique et patriotique faso de ɲɔgɔnya kɛwaleya tɔn o de ye PACP. D'accord. Boubacar kɔrɔfɔ ti nin ye donc folikan jumɛn b'i bolo k'a lase Chérifula filɛbagaw ma. O kɛlen an bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na maa o maa ni ye Chérifula télé kanu an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na nin ye laada ye ni wagati sera kari o kari an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ min ye faso jɔ kɛnɛ kuma ye ani kibaruya min bɛ jamana kɔnɔna na ka se ka baro k'o kan maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na bi su in na sa o b'a fɔ bamananw b'a fɔ ko n'a fɔra i ma ko i miiri o bɛ kɛlɛ bɛɛ ban fo musoko kɛlɛ donc bi su in na an bɛna kuma fɛn min kan o ye référendum ye o la référendum min bolodalen don juin kalo tile 18 ko lahala bɛ cogoya min na an da bɛna don kunkun n'a ɲɛɲini la k'a walawala min b'a to an filɛbagaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la. Siga tɛ nin na Boubacar an y'o de fɔ n ko bi su in na tableau a garinen don ka ɲɛ kosɛbɛ parce que oui non référendum an b'a la an t'a la donc Ismaïla Fane jamana kanu tɔgɔ la e bɛ se ka mun de fɔ référendum ni ko a bɛ kɛ le 18 a ko wɛ ko a sɔnna dalu jumɛn bila. Bukala ɲininkali diyara n ye an mɛna date nɔfɛ kosɛbɛ tellement que an mɛna date yɛrɛ nɔfɛ yan'a ka se an ye sanction sɔrɔ date ko in na k'a sababuya kɛ chronogramme ko ye
ni CEDEAO ye an sanctionné a kɔnɔna la ni malidenw n'an sɛgɛnna a kɔnɔ kosɛbɛ mais n'a ta o ta ye timinadiya kɛ ka an cɛsiri ka tugu an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ ni ala nana kɛ dati fɔlɔ kun dira n'o bɔra a ma jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ u bɛ continuer baaraw fɛ et maintenant ka dati wɛrɛ di tugun ala nana kɛ o dati nana di n'o kɛra kalo kura tile 18 an bɛ taa kalafili la n'o ye référendum ko ye ka essayer an ka jamana sɛbɛn b'an bolo constitution ka yɛlɛma dɔɔni don a la donc ni maa minnu bɛ sɔn a ma walima ni maa minnu tɛ sɔn a ma mais kalafili bɛ daminɛ ni an ka finitigiw de ye fɔlɔ olu ta bɛ kɛ le 11 juin kalo kura tile 11 maintenant n'olu bɔra yen an minnu ye civil ye an bɛ don a kɔnɔ mais Bokele an bɛ référendum in a waliya an b'a fɔ tare koba don parce que a bɛ fɛn caman ɲɛ yira an na yanni an ka se kalafili belebele yɛrɛ ma n'o ye président kalafili o dɔ ye jumɛn ye i b'a ye k'a fɔ an bɛ tɔrɔgɔ dɔ kɔnɔ mun ye accord ko ye o accord ko bɛna yɛrɛ sɔrɔ an ka jamana parti dɔ ni o t'an bolo an sago yɛrɛ la i n'a fɔ o kɔrɔ ye jumɛn ye Segu ni Sikaso ni Mɔtu b'an bolo cogo min na an bɛ don cogo min y'an diya an bɛ bɔ cogo min y'an diya donc n'a fɔra an ka tiɲɛ fɔ Kidali ko problème b'an da la ten maintenant référendum dun n'a bɛ kɛ a ka kɛ Mali territoire bɛɛ de kan Mali dugukolo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ donc a ka kan vote ka se ka taa kɛ donc n'a bolo dara o b'a yira k'a fɔ kuma min bɛ fɔ sécurité ko la k'a yira k'a fɔ armée monte en puissance donc o bɛ se ka kɛ ko ye mun bɛ an basigi an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka taa an ka dugukolo fantan naani bɛɛ la sécurité kɔnɔna la et que an ka armée yɛrɛ fana bɛ se ka an sécuriser maintenant belebeleba filanan ye jumɛn ye an balima kidalikan minnu bɛ n'olu tun murutilen don k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ o minnu yɛrɛ ye malidenya yɛrɛ kɔnɔna la et que vote bɛ se ka taa kɛ Kidali yɛrɛ kɔnɔ olu yɛrɛ ka se ka vote kɛ Kidalika bɛɛ ka vote minnu si sera vote donc référendum in bɛ o basigi bɛɛ la na an na donc o de kama an y'a laɲini kɛ a ka kɛ coûte que coûte référendum in kana bɔ ni date in kɔrɔ parce que ni fɛn minnu bɛ n'i ye ninnu cité tan ninnu ye fɛn ba de k'a yira jamanadenw na an ka se k'a rassurer k'a dɔn k'a fɔ an bɛ kɛlɛ min kɔnɔna la an yɛrɛ damaw an bɛ se k'a bɛn a la parce que fɛn wɛrɛ ɲɛ bɛ Mali la mun tɛ malidenw yɛrɛ ye donc référendum in ka kɛ vraiment a bɛ fɛn caman yira an na mais tagalen ɲɛfɛ komi an bɛna don fɛn kɔnɔ donc a yɛrɛ nafa ye mun ye donc an b'o fɔ tagalen ɲɛfɛ. ok Bokar jamana kanu an bɛ bɔ yen an bɛna Kayatu Fofana fan fɛ donc Kayatu n'i ye Ismail Fane ka kuma ta donc an bɛ fana ɲininka o ɲininkali kelen donc e bɛ se ka mun de fɔ. ok Bokele n b'i fo ka tila ka malidenw fo i b'a dɔn n'i bɛ ni kuma ninnu fɔ mɔgɔw k'a faamu tuma dɔw la ko kuma a ka fisa ni kuma yɛrɛ tigi ye le message est plus important que le messager n'an bɛ kuma minnu fɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a di sababa bɛɛ révision constitutionnelle ni ka constitution kura yɛrɛ ta ne bolo an t'o wagati yɛrɛ kɔnɔ parce que anw yɛrɛ ka constitution n'o ye an yɛrɛ ka sariya sunba ye ale yɛrɛ bi kuma a yɛlɛma cogo kan mais ni maa min tɛ fɛ ka sariya labato i bɛ se k'a fɔ k'i bɛ sariya kɔ munumunu ou bien i b'i pan a kunna i b'a sago i bɛ kegunya kɛ sariya la mais sariya ye sariya de anw ko yan 2017 ne ma fili ne ma ɲina anw ko n ko an tɛ a banna ma créé parce que ko président min tun bɛ o don k'an tun b'o juguya la non an tɛ mɔgɔ jugu ye mais an tɛ a banna créera don basa an ko sariya sunba yɛrɛ ko tant que dankarilen don Mali fan dɔ la hali ni sibirinya kelen de don ko yɛlɛma cogo t'ale la falenni cogo t'a la nin tɛ ne ka kuma ye dɛ nin ye sariya sunba de ka kuma ye donc 2017 kana se bi ma an bɛ se k'a fɔ ko Mali carte sécuritaire yɛrɛ a zone bɛɛ kɛra rouge de an bɛ se k'a fɔ tɛ dɛ a zone bɛɛ kɛra rouge de ni anw nana ye o sariya sun yɛrɛ ka yɛlɛma don a la tɛ bilen dɛ ko ka sariya sun yɛrɛ bɔ yen ka na ni sariya sun kura ye i b'a dɔn kumaw ma ta kun fɛ laɲiniw ma ta kun fɛ munna a bɛ se ka kɛ hali jamana dɔ bɛ se ka wuli ka na bi Mali kan jugu dɔ bɛ se ka Mali minɛ bi
mais n'o y'a sɔrɔ sariya sunba kelen don ka nin garde fou ninnu bila yen o dabɔkun ye de hali ni jugu binna aw ka don min na don o don n'aw sera k'aw yɛrɛ lasɔrɔ a bɛ yira k'a fɔ aw ka jamana in a tɛ se sariya sunba tɛ se ka falen munna parce que o ɲɛ bilalen don kaban ko ni dankarilen don jamana fan dɔ la hali ni sibiriɲa kelen don pour moi an ka président de la transition a yɛrɛ bɛna don min na a y'i kali ka siɲɛ constitution in de kan n'o ye sariya sunba ye o b'a yira k'a fɔ ko sariya tɛ sariya sunba in sanfɛ ni sariya tɛ sariya hali charte min taara a fɔra ko ni fɛn min tigɛra ni sariya sunba cɛ i b'a ye ni fɔɲɔgɔnkɔ nana sariya sunba de bɛ taa o kɔrɔ ko sariya sunba sanga ɲɔgɔn tɛ bon n'an ye an ɲɛ tugun parce que karisa ka di n ye parce que ne mago bɛ fɛn dɔ la ou bien ne nin ko in kɛra a ka ɲi ne ma n'an y'an ɲɛ tugun o kan ka sariya sunba yɛrɛ sɔsɔ parce que de violation sur violation finalement violation bɛ kɛ fɛn banali ye an bolo o kɔrɔ ye mun ye ni fɛn o fɛn n'an ka sariya sun n'a violé la a tɛ foyi k'an na bilen donc an ko bi in na maaw bɛ marifa cikan de b'u lada k'u lawuli u sigiyɔrɔw la bi in na ni yɔrɔ 70 tun bɛ an bolo bi in na an bɛ se k'a fɔ yɔrɔ premier ministre taara kuma don min na CNT la a ye dugu 2 de cité k'an ye min libéré n'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ bɛ o kɔfɛ donni wɛrɛw b'o kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ se k'o fɔ an ye mais nin ye premier nin ye voix officielle di donc pour moi jɛnɛ an b'a fɔ an bɛ miliyari yiri ka taa don ni sariya sunba in na sariya sunba ko t'an na o ni sariya sunba ko tun b'an na an tun tɛ kali ka siɲɛ k'a kan o sariya sunba ko tɛ Mali la fɛn min ko jumɛn ko bɛ maliyɛnw na bi an kan ka k'olu de k'an ka priorité o baara bɛɛ fana tɛ se ka kɛ transition kɔnɔ fo transition k'a faamu ko fanga furancɛ fanga de don diɲɛ donni bɛɛ tɛ se ka ta k'a da a yɛrɛ kun n'a y'o kɛ bɔda tɛ ye donc pour moi k'a fɔ ko ka taa référendum la le 18 juin ne bolo o ye c'est-à-dire n'an y'an da de o kan an y'an yɛrɛ janfa ka Mali janfa ka malidenw janfa bi n bɛ ka kuma min fɔ a bɛ se ka kɛ nin tɛ diya dɔ ye parce que ale nin bɛ a yɛlɛmabagaw fɛ parce que ale ka nan b'a la parce que n'a yɛlɛmara ale bɛ jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ o kama a bɛ se ka kɛ olu n'u ɲɔgɔnna caman i n'a fɔ a bɛ se ka kɛ fana dɔw fana bɛ yen olu bolo tiɲɛ na k'a ka ɲi de parce que bɛɛ tɛ jɛ ka tiɲɛ mais don dɔ bɛ na parce que Mali o de n'i ye kuma fɔ de san wɛrɛ kɔta o bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko pourtant k'a delila ka kuma min fɔ ko tiɲɛ kun don dɛ mais parce que nous sommes un peuple qui n'anticipe jamais an tɛ fɛnw ɲɛsigi an tɛ fɛnw analyser an bɛ mɔgɔ wɛrɛw de bila ka analyse k'an place la an bɛ mɔgɔ wɛrɛw de bato ka mɔgɔ wɛrɛw de ta k'u bila yɔrɔ wɛrɛ alors que Ala ye hakili d'an ma pour que an yɛrɛ ka réfléchir de an yɛrɛ ka se k'a dɔn nin ye ɲuguman ye nin ye juguman ye comme Descartes l'a dit le bon sens est la chose la mieux partagée au monde donc pour moi référendum ko kuma yɛrɛ man ka fɔ malidenw ye bi d'accord fɛn jumɛn bɛ fɔ malidenw ye maliden kan ka k'a yɛrɛ ye basigi maliden kan ka k'a yɛrɛ ye balo ɲuman maliden man kan k'a fɔ i n'a fɔ an bɛ nale yan bi dɔw ye duwawu k'an ka page kan ko b'a ɲini Ala fɛ ko courant kana tigɛ u ka se k'a suit courant man ka kɛ luxe ye malidenw kan ka on est en plein 21e siècle malidenw kan ka k'u yɛrɛ y'o de kɔnɔ mais malidenw man ka a fɔ ko bi na sariya sunba il faut k'o de ka falen n'a falenna ne bɛ fɛ k'a dɔn a falennen a bɛ na ni mun de d'accord ok Boubacar Kayatu Fofana an bɛ bɔ yen an bɛ taa Mamadu Traoré le roi voilà Artinɛ le roi e bɛ se ka mun fana fɔ merci monsieur Traoré franchement n bɛ n balima minnu ye kuma ta n ye n b'u fo u ka faso jɔ kuma la ni ne yɛrɛ ko n bɛ n da don nin kuma la n bɛ répétition kɛ mais je suis obligé de parler n balimamuso Kɛzɛdu fɔra ka min fɔ sisan tan don kelen t'a jɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka kolo kunnaji kɛ k'a lamɛn parce que Mali bɛ yɔrɔ min na bi fɛn dɔ de kolen don k'a kɛ maliyɛnw kɔnɔ min ni tiɲɛ tɛ fankelen fɛ quoi mais min ne dabaliya b'an ka jamana na bi n'i y'a jateminɛ jamana bɔlen don k'a bɛn politikimɔgɔw bolo ni ko politikimɔgɔw bolo ko tɛ se ka taa tigi kɔ faut qu'on soit clair mais sama ju tɛ kɛlɛ la o tɛ wɛrɛ ci kun bɔ armée tun yɔrɔ waati dɔ la Mali kɔnɔ ni sɔrɔdasi tun tɛmɛnen tun Sankɔrɔ cɛ la jamana budget bɛɛ taara k'a don armée la jamanaden bɛɛ ye armée soutenir armée bɛ yɔrɔ min na bi c'est une fierté dans la sous-région hali n'a bɛɛ ma dilan fɔlɔ wa a bɛɛ bɛ se ka dilan ni politikimɔgɔw ka politique de ye o ɲɔgɔnna de kan ka kɛ jamana politikimɔgɔ la ka jamana budget bɛɛ ta k'a don politikimɔgɔ fɛn na fɔlɔ ko wari donna politikimɔgɔ la ni ko min don détail kɔnɔ n bɛ n ka temps perdu
wari donna politique mɔgɔ la mais ɲɛma si politique fɛnɛ ma 100%. Donc ni jamana tiɲɛna politique mɔgɔ bolo, moi je pense que a bɛ yɛlɛma de ɲini a la. Politique mɔgɔ minnu ma gouvernance kɛ a bɛ gɛrɛ olu de la. N'u ka hakilila ɲuman u ka jamana jɔ. O de ka ɲi k'a fɔ k'i bɛ ko yɛlɛma ka k'i hakilila ye k'a sɔrɔ i tɛ baara dɔn. An bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ bi n'o ye référendum ko ye, mais jamana mago tɛ référendum na. Politique mɔgɔ minnu n'u ko ko jamana halakir'u bolo, référendum olu ka politique de ye o. Fo k'o de faamuya quoi. Parce que référendum ye dabiri de ye Mali da la. Faut que Maliens k'u tulo dayɛlɛ a kan mais ni Mali kanu don u ka mɔgɔ ko bɔ ka jamana ko ta. Dabiri de don. Dabiri min don. Jamana bɛnna politique mɔgɔ minnu bolo olu ka dabiri de tun don contre le Mali. Référendum ti dɔwɛrɛ ye sema favoriser ko. U y'a bɛ misima min ko k'o bɔ Mali kɔnɔ. Misima bi ya ka référendum pression kɛ référendum ɲini kan. Ni ye jamanaden dɔw olu wele dɔ bɛ k'a fɔ ko MINUSMA ka taa. MINUSMA ka taa. Alors MINUSMA bi ya ka référendum de protéger. MINUSMA bi ya accord d'Alger de kɔfɛ. Parce que accord d'Alger y'a yira k'a fɔ an ka découpage territorial kɛ. Accord d'Alger y'a yira an ka taa référendum na. Sénat déjà mu chambre ka créer. Ni Sénat créera, o ye ka fanga de di Sénat ma pour que jamana dugu bɛɛ ka kɛ région bɛɛ ka kɛ comme dugu. Ɲɛmɔgɔ ka sigi région bɛɛ la. U ka budget bɛɛ ka gérer u yɛrɛ ye. Min bɛ sigi Kuluba o président Foroko de ye. Uniquement pour les signatures. Ni Sénat créera, sénateur bɛ caya, député bɛ caya, u fanga bɛ bonya. N'o fanga farala ɲɔgɔn kan don dɔ la, u bɛ se k'u ka indépendance demander avec force. Donc o de politique nana ni MINUSMA nali ye. MINUSMA nali ye ka accord d'Alger de protéger. Accord d'Alger protection o bɛ na ni jamana tilali de ye. Accord d'Alger ɲɔgɔn na accord koloma deli ka kɛ Mali fɛ. Accord d'Alger fɛnɛ défendant mɔgɔ minnu fɛ bi olu de faralen don transition mɔgɔw kan ka Mali bila sira kolon kan parce que sɔrɔdasi tɛ politique dɔn olu de bɛ politique dɔn o jamana cira o politique mɔgɔw de bolo. Accord d'Alger mɔgɔ min ye campagne kɛ accord d'Alger la c'est le premier ministre actuel Choguel Kouala Maïga. C'est lui qui était délégué pour les préparatifs des accords d'Alger. A démarché kɛra le ministre des Affaires étrangères actuel Abdoulaye Maïga ale de accord d'Alger démarché janfan bɛɛ kɛ ni Abdoulaye Diop k'a ban pewu. Bon bi o mɔgɔw de bilalen don transition mɔgɔw ɲɛma ko ka sira yir'u la. Biɲɛkɛla ɲinina Seydale Biɲɛkɛla ka o bɛ yan. Alors aw ko k'a ba la France. Premier ministre ko a ma ko la France nous a laissé en plein vol. Aujourd'hui ale de bɛ ka France ka intérêt défend parce que quand il défend le référendum aujourd'hui personne ne bɔ ka référendum ko la o. C'est pour cela ni ne mɔgɔ ye k'u bɛ ka bɔ k'a fɔ ko a ba la France ni mɔgɔ ye bi ka bɔ k'a fɔ ko MINUSMA ka taa ne bɛ yɛlɛ u la de quoi. MINUSMA bɛ se ka taa ni kan jumɛn ye. MINUSMA bi ya ka accord d'Alger de défend. Accord d'Alger fait de ka pression du gouvernement kan ka taa référendum na pour que Mali ka tila. Bon e bɛ ni faamu cogo di. Donc ne ko bɛ don a couloir kɔnɔ a fanga ka bon tellement bon min vient simplement référendum là les élections référendaires là c'est contre le Mali. C'est un complot contre le Mali. Et ce complot au gouvernement bɛ ka don a kɔnɔ. U tɛ ka don a kɔnɔ k'a fɔ k'u t'a kalama de k'u ɲɛtugu ka don a kɔnɔ don parce que pression b'u kan. Donc ni jamana mɔgɔw faral'u kan k'a fɔ minnu t'a dɔn sinon politique mɔgɔ minnu b'a jouer kɔnɔ olu b'a dɔn dɛ. Ni Sénat créera deuxième chambre bɛ créer u nafa bɛ bonya. Deuxième chambre président de la République kan ka mɔgɔ dɔ choisir a kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma taa élection na. Promesse talen don caman ye u bɛ jamana sira ɲuman dɔn mais u b'u ɲɛtugu a kan pour leur propre intérêt. Anw dun ye politique mɔgɔ ye anw ye fan ɲini. Moi j'ai été candidat 2 fois pour être député. Donc Sénat créé la a bɛ na arranger o. Si ni ne bɛ intérêt personnel kɔ bi ne bɛ t'u kɔ. Mi tout ko promesse bɛ se ka taa yen k'a fɔ ko deuxième chambre dɔ bɛ di yan promesse bɛ se ka taa yen élection na mi kɛ député parce que chambre bɛ kɛ fila ye ni chambre kɛra fila ye député yɛrɛ minnu b'an bolo an tɛ ka se k'olu entretenir fɔlɔ kuma tɛ ka Sénat créer ka dɔ fara maliyɛnw ka problème kan donc n'i ye politique mɔgɔ ye bi ko je suis contre le référendum politique mɔgɔ halala dɔ yɛrɛ wolo don n'o ye politique mɔgɔ kɔgɔlenbaw ye bi u b'u sigi ka munumunu référendum ko kuma da fɛ k'a fɔ ko référendum ko o de ka ɲi Mali ma k'a fɔra ko charte t'a yira k'a fɔ ko Assimi tɛ se ka kɛ Maga constitution na mais ni mɔgɔ min y'o fɔ kabako de don constitution b'a fɔ très bien ko ni jamana fan dɔ minɛnen don komi Kadijatu y'a fɔ cogo min na mɔgɔ man ka s'ale ma ko ni mɔgɔ bɛ s'ale ma i ka s'a ma n'i ye député élu bɛ jamana bolo ni président démocratiquement élu bɛ jamana bolo o si tɛ anw bolo bi anw bɛ se ka ma nin constitution na cogo di an bɛ ka nin constitution na pour l'intérêt personnel pas l'intérêt du Mali. D'accord. Ok, an bɛ hakɛtoni kɛ kuma na parce que kuma ye todun de i y'a faamu donc i ye kuma alala ni fɛnw an bɛ hakɛtoni kɛ o yɔrɔ fɛ parce que bɛɛ n'i ka faamuyali don donc on présente des excuses sur ce côté donc kuma bɛ kuma dilan kuma ye kuma cɛ. Je présente les excuses. Merci beaucoup donc an bɛna Kawo fɔ a fɛ Kawo o ɲininkali kelen e fana a bɛ se ka mun fɔ la. Ok bɔ kelen ni cɛ i ka ɲininkali la ni
fɛn fɛn kumana nin sujet kan n y'a bɛɛ ka réponse lamɛn avec beaucoup d'intérêt i ko mun na référendum a ka kan an ka hakililajigi kɛ an bɛ période dɔ de la n'an b'a fɔ a ma ko période de refondation yanni n ka don kuma in kɔnɔ a bɛ n permettre ka politique kɔrɔfɔ mɔgɔw ɲɛna politique tɛ foyi ye ka na ni solution ye problème min bɛ na an dala sigida la k'olu mafilɛ sariya adamadenw de b'a ta pour que ka u mago ɲɛnabɔ pour que ka u ka kungo minnu bɛ se ka na u da la tiɲɛ min bɛ yen don min kama k'o sariyaw ta pour que k'an dɛmɛ f'an ka taa an bɛ avancer fo don dɔ la an bɛ na ye k'a fɔ bon nin solution adapté len tɛ tuguni an bɛ tila k'a yɛlɛma tuguni k'a bila parce que adamadenw bɛ sariya ta pour que k'u mago de dilan o bɛ cogoya min na jamanajɔ fana bɛ taa nin référendum kuma in bi tɛ an bɛ 2023 la an ka jamana kɔnɔ 92 constitution min b'an kunna n'o sigira o waati de 92 à 2000 depuis ka na moins de 10 ans après gouvernement mun tun b'an kunna o waati o y'a essayé ka constitution ka falen don a la première tentative je crois c'était en 2000 a ma se ka kɛ a waati parce que mɔgɔw ye bisikili kɛ k'a fɔ ko nin mandat bɛna ban a tigi bɛ fɛ ka yɛlɛmali ka kɔrɔbɔrɔw k'a la 2011 ATT ka cinquantenaire waati en 2011 la commission Daba Jawara o fana sigira parce que sariya y'o de ye jamana gafe y'o de ye pour que n y'a f'i ɲɛna cogoya min na ka mɔgɔw mago dilan mais pratique la i bɛ majɛ dɔw y'a la i b'a essayer k'olu corriger an nana ye k'a fɔ en 2011 an ka constitution ye o y'a sɔrɔ a bɛ 20 ans a fɔra ko bon ko majɛ dɔw b'a la parce que an ka constitution c'est de type rigide hali virgule kelen a tɛ se ka bɔ a la en tout cas falen dɔ tɛ se ka kɛ f'i ka a falen donc a fɔra ko ka o référendum commission dɔ ye baara k'a kan kosɛbɛ o don kama consensus tun bɛ jamana kɔnɔ bɛnkan tun bɛ yen ko ka falen a baara kɛra mɔgɔ caman lamɛnna parti politique minnu tun bɛ yen a waati n hakili la consensus ba tun bɛ pour que ka taa a référendum na min kɛra 2012 o ma dogo mɔgɔ si la a ma se ka kɛ o waati 2013 fɛn dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ ma ko assise de la décentralisation depuis o sigida mun kɛra parce que Mali ye jamana min ye jamana décentralisé len de don ko ka fanga segin so collectivité ka se k'u yɛrɛ ta depuis o waati a fɔra ko an ka sariya sun ko ka falen ka yɛlɛma dɔw don a la pour que ka fanga don a la majɛ mun b'a jɛ k'olu fara kan pour que an ka se ka avancer hali bi parce que décentralisation i bɛ étape dɔ de kɛ i b'a évaluer n'a ma ɲɛ i bɛ dɔ wɛrɛ i bɛ se ka mun kɛ ka a dafa i b'o fara kan pour que ka avancer 2017 ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔ n'o an b'a fɔ ma ko conférence d'entente nationale o fana sigi ka fɔ ba in o fana ye sariya sunba in yɛlɛmali kuma fɔ o yɛrɛ dɔrɔn tɛ parti politique n'i y'a san 10 kɔ ye jamana in kɔnɔ yan débat bɛ ka kɛ dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'an ka taa république kura la k'an ka taa 4e république la parce que constitution m'an bolo constitution kan ka bɛn de ka basigi mais ni majɛ jɔra la fo k'a falen donc depuis 2017 o débat bɛ yen ka na 2018 la dialogue national inclusif o ma dogo mɔgɔ si la yan consensus ba kɛra ko ka constitution falen dɔw y'a fɔ tuguni ko ka taa 4e république la o débat ninnu bɛ yen donc k'a yira dɔw la parce que n y'a mɛn kuma kɔnɔ yan sisan ko an bɛna nin kɛ parce que MINUSMA parce que accord ça n'a rien à voir ni débat ninnu bɛ jamana kɔnɔ a ka ca ni 20 ans ye donc ni débat bɛ yen la classe politique bɛ nin débat ninnu kan ninnu forum bɛ yen fo ka na denni kɔfɛ n y'o fɔ accord 2020 fanga yɛlɛmali min kɛra concertation min kɛra o fana y'a fɔ gouvernement PAG 1 PAG gouvernement 1 gouvernement 2 nin bɛɛ la réforme kuma fɔra ko ka constitution falen donc constitution faleli Mali kɔnɔ bɛnkan de don consensus de don n tɛ accord ma n tɛ fɛn ma classe politique dans son ensemble o consensus bɛ yen Kadia b'o dɔn ne b'o dɔn an bɛ parti politique animé an b'o dɔn tous ceux qui font la politique au Mali sache b'a dɔn k'a fɔ consensus bɛ constitution yɛrɛ la donc n'an bɛ kuma fɔ kuma dɔw bɔlen don mais fɛn dɔw bɛ mana mais sanu tɛ quoi an kana n'a fɔ ko non constitution bɛ ka falen bi parce que o ye MINUSMA ye parce que o ye accord ye ça n'a rien à voir au contraire fɛn dɔw fɔra yan réforme ninnu et puis an bɛ ɲa f'i ɲɛna an bɛ refondation fanga de la Mali bɛnna an y'a essayé ka tentative caman kɛ pour que k'an bɔ dingɛ kɔnɔ a caman ma ɲɛ bɛɛ bɛnnen don k'a fɔ an k'an jija nin ka kɛ transition laban ye quoi donc majɛ fɛn fɛn b'an ka sariya sunba kɔnɔ dɔw yɛrɛ ko k'an ka taa 4e république la jamana ye sira dɔw de ta an tun bɛ fɛn dɔ la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kunun ni bi tɛ kelen ye an tun bɛ kulu dɔ kan an nana don kulu wɛrɛ kɔnɔ an ye siraw ta an ye décision ta an ye cap yɛrɛ de yɛlɛmɛ donc mɔgɔ tɛ se ka taa aussi loin o baara ninnu na mɔgɔ tɛ se ka i yɛrɛ bɔ garan kɔnɔ ni yɔrɔ ninnu na k'a sɔrɔ n'i ma contrat social kura ta ni jamanadenw ye o logique de nana ni constitution falen ye en plus k'a fɔ ko consensus bɛ yen donc nin de y'a raisonnement ye fɛn caman bɛ yen o b'an ka
an ka texte yɛlɛma ka jɛ kuma la fɔ je suis d'accord k'a fɔ ko a bɛɛ tɛ texte ko ye mais texte tuma dɔ a b'a permettre pour que ka cour de compte filɛ nin bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a mɛnna an kan ka cour de compte bila Mali la o b'an ka texte la o yɔrɔw bɛ yen o ani fɛn caman wɛrɛ réforme politique réforme institutionnelle élection 2018 hali crise min kɛra élection kɔfɛ mɔgɔw nana CEDEAO nana kuma ni ɲɔgɔn cɛ a fɔra ko vraiment an kana taa élection wɛrɛ la n'an ma réforme kɛ réforme suguya ka ca dɔw ye constitutionnel ye dɔw ye loi électorale ye olu caman yɛlɛmana donc ninnu fɛn ninnu ma tun sanfɛ ka bɔ ka bin donc bɛnkanw de b'a kan pour que k'a falen sariya b'a permet dɔw bɛ se ka sɔn ma dɔw tɛ se ka sɔn ma mais de grâce an kana n'a kɔrɔ yɛlɛma k'a fɔ ko Faransi ou bien non ça n'a rien à voir donc o yɔrɔ ninnu jɛ ka bɔ kuma na ni référendum in a bɛna permet Mali ka kɛ malidenw ta ye a bɛna souffle kura don an ka mara tacogo la c'est extrêmement important donc n'an m'o yɔrɔ ninnu fɔ ani a ye fɛn dɔ fɔ a ko ni référendum bɛna accord d'Alger renforcer an ka tiɲɛ fɔ maliyɛnw ɲɛna au contraire mais exemple kelen dɔrɔn ma an bɛ ka référendum kɛ n'a kan ka accord d'Alger favoriser CEMA tun kan ka communiquer kɛ k'a fɔ k'ale b'a soutenir mais la CEMA même est contre ce projet de constitution qui vient de sortir. Pourquoi? Pour la simple et bonne raison qu'au contraire, les révisions constitutionnelles ou des nouvelles constitutions en permettaient. Madia Moutoumé 2015, l'accord est signé, le Mali était en position de faiblesse. On a repris la main, la constitution permet qu'au fin FMB et le fin quel rôle la corriger. Et c'est d'ailleurs pourquoi CEMA est contre le projet de nouvelle constitution. D'accord. C'est vraiment important. Ok. Bogar, à Bichoun Nakadia. Parce que voilà, bébé na Dalouni Daloudo. Donc on va me dire. Ok, monsieur Fane, mais Niningali Minke est là, ni Watinina. Donc, constitution, il y a malgré comment Mimbe, Sénat, ni Watina. Adou, il y a là qu'à faire pour que constitution et élection, référendum, Kassaka, faut Jamana Bekake, Jamana Nyamoro Sagola, Erebolo, Ame Watim Nego 600. Référendum mi fora ko kalo kura le tan chegi juin kalo e bolo absela kewa jamana be jamana nyamoko sagola jamana fan be se abe jamana nyamoko sagola ka se référendum min ke kalo le tan chegi juin kalo nya kuma da mena nore ore mina ke sababu malon ka do mafoni ame jamana ba anga nyamoko sagola malien dembe sagola ado fara ko de chere mena leno olu tay parce que ame dom na ko bi yɔrɔ tɛ an ka territoire sanfɛ k'an tɛ se ka taa yɔrɔ min na an ka ɲɛmɔgɔw k'u tɛ se ka taa yɔrɔ min na hali n'a y'a sɔrɔ ni plateau kelen kɛ yan nɔ premier ministre ye kɛwale min kɛ a ka tagali la ni ne y'a kɔ yan nɔ parce que a kun kana ka taa Borem insécurité mun kama n'o kuma fɔra an y'a fɔ yan nɔ a ka bɔli n'a ka kuma fɔcogo a ma ɲa mais n tɛmɛn'o kan parce que n y'o débat kɛ ni plateau kelen kɛ mais n ye n ka kuma daminɛ ni mun ye référendum ye o de bɛna an permettre an k'a dɔn tigitigi an ka nafolo bɛ ka don an ka armée la n'an bɛ ka an waso n'an ka armée ni sous-région maa wɛrɛw bɛ ka ɲɛbɔ anw fɛ ni o ko ye tiɲɛ ye référendum in de bɛna o yira an na kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ nin degun o degun kɔnɔ Kidali ko ye n'i y'a Kidali ko nin bɔ la a tɔ b'a den mais kuma dɔ bɛ ka fɔ tabali kan nɔ vraiment an b'a fɔ parti politique maaw ye u kana yɛlɛ maliyɛnw ma maliyɛnw sɛgɛnna ten mun ya anw se transition in kɔnɔna la n'i y'a ye k'a fɔ sɔrɔdasiw nana fanga ta a si ma fɔ u kɔ coup d'état kɛra Mali la parti politique dɔw da b'a la u donna a la wa u participera a la fɛnɛ parce que olu ka wulikajɔ de bɛ kɛ sababu ye ni sɔrɔdasiw bɛna coup d'état kɛ ka don a kɔnɔ ka fanga minɛ n'o fanga fɛnɛ minɛna u bɛ tila ka girin o poste nɔfɛ u bɛ tila ka u yɛrɛ sɔrɔ o poste kɔnɔna la donc faut ko ka taa bɔ a kɔnɔna la c'est pas parce que k'a fɔ kuma kɔnɔna la n balimamuso ko mɔgɔ dɔw bɛ ka nin défend peut-être u bɛ jɔyɔrɔ ko la u bɛ fɛn ko la a donna tan a bɔra tan an b'a fɔ jamana ko don an tɛ a banna ale n'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'a sɔrɔ ni kuma kun t'an cɛ wagati min na fɛnɛ campagne bɛ senna Sumala Sise nɔfɛ n'a kun ye Cɛbilen ka allusion tɛ an y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kije kɔnɔ mais kuma kun t'an cɛ donc n y'a ka lutte dɔn luttera nɔfɛ maintenant ni fanga binna n'a y'a sɔrɔ tigitigi démocratie ko ye tiɲɛ n'u ye kɛlɛ kɛ ni jeli bɔra démocratie ko la ne ko maa minnu bɛ coup d'état kɛ o ni yafa bɛ k'u ma o a bɛ taa voter min assemblée tɛ wa anw jamanadenw de bɛ voter an ka maaw ye an dalen de maa min na k'u bila assemblée kɔnɔna la n ko de bɛ t'u bolo kɔrɔta k'u senw kɔrɔta a kɛtɔ bɛ kuma kɔrɔ ka yafa k'a fɔ k'u yafara
n'a sɔrɔ n'olu kuma o ja o la dun est ce que coup d'état tun bɛ répéter Mali kɔnɔ wa donc il faut que o tiɲɛ de ka fɔ maintenant fanga dafiri fɛn fɛn bɛ kɛ Mali kɔnɔ a bakuruba bɛ bɔ olu de la an y'a parti ɲɛmaa dɔ ye parti belebele Mali kɔnɔna la ni ma fili ni n ka mémoire yɛrɛ ka ɲi ni est-ce que ale yɛrɛ n balimamuso yɛrɛ tun ma élu o parti in de la ni a b'o jɛkulu n'a bɔra o jɛkulu kɔnɔ o parti ɲɛmaa yɛrɛ ko. o ye parti jumɛn. Adama ni ma fili i tun b'o kɔnɔ ayiwa kuma don ni n filila fɛnɛ je m'excuse maintenant o ɲɛmaa ba dɔ yɛrɛ y'a jira k'a fɔ donc ko ko président bɛ a wagati ATT k'a tɛ troisième mandat kɛ ko même s'il faut que coup d'état ka kɛ nin y'anw dabala ba démocratie kɔnɔna la kosɛbɛ kosɛbɛ bon donc o b'a jira k'a fɔ démocratie bafoueli a da bɔra olu la kelen a filanan kuma dɔ fɔra tabali sanfɛ yan nɔ tuguni ka na maliyɛnw hakili yɛlɛma tuguni Sénako kuma na tuguni ko Sénako b'a jira k'a fɔ jamana kana ka partager et que SEMA n'o ye an balima kidalikaw ye olu bɛ laɲini min nɔfɛ o bɛɛ bɛ sabati et que Mali tilali ko o bɛ se k'o lateliya bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Sénat ni o tɛ ɲɔgɔn fan fɛ o cɛ ka jan ko jɛgɛjala ni baji parce que olu kumakan minnu bɛ fɔ jamana i b'a dɔn jamana kɔnɔ kuma ka gɛlɛn jamana min kɔnɔ n'a fɔra radio so dɔw la ko président yɛrɛ ko n ka cɛdenw ka marifakisɛ banna n'a sɔrɔ su ka bali banna k'a ye t'u kama maa caman dara o la donc an k'an kɔlɔsi communication na politiciens ye dɔ kɛra ten kuma tiɲɛ ye mun ye n'i y'a mɛn an bɛ voté ko kuma fɔ jamana de bɛ yen donc ni jamana tɛ yen an si tɛ élection kuma fɔ yan donc référendum an b'o de fɔ an ka autorité ye u k'a kɛ cogoya bɛɛ la ni délai in kana bɔ an ma parce que nin b'an permettre an ka dɔn k'a fɔ an ka territoire i ka question kɔnɔna la an ka territoire an bɛ se ka taa an ka jamana territoire bɛɛ la et que an balima minnu bɛ yen n'olu kun murutilen don an k'a dɔn k'a fɔ kumakan minnu bɛ ka fɔ u ye u pɛrɛnnen don ka segin u kɔ maintenant ale n balimamuso bien placé len don nin yɔrɔ in na ka tɛmɛ ne kan parce que ale tun bɛ transition kɔnɔna la département dɔ la mun ka baara kun ye réconciliation ye avant que problème kana a kɔnɔna la a ka démissionner donc o kɔnɔna la ale ta Kidali don min na n y'a ka interview si a y'a jira k'a fɔ olu bɛ don Kidali don min na vraiment ale nisɔndiyara a y'a yɛrɛ ye maliyɛndenya la parce que o kunbɛnna cogo min na a y'o fɔ radio so dɔ la u y'a bila dɔrɔn u ye ne ta n ko n balimamuso ye kuma mun fɔ n tɛ jigin a la parce que a bɛ département kɔnɔ a bɛ fanga kɔnɔ donc n'a ye nin kuma mun k'a fɔ a bɛ fanga kɔnɔ an t'o kɛ baasi ye sinon u bɛ taa don min na kiri ni wɔyɔ tun bɛ a don et maintenant doni gɛlɛyara dɔɔni mais après n y'a jabarani so wɛrɛ la tuguni question ɲininkala ko k'a bɛ don Kidali don min na ko Makarito ko kun don ko vraiment ko a kɛra ko bon ni bɛɛ ye politique kuma de ye an bɛ mun fɔ n'an nana plateau sanfɛ maaw de bɛ an lamɛn i yɛrɛ lamɛnnen don i la dɔɔnin don donc tiɲɛ ka fɔ maliyɛnw ye ten parce que politique kuma ka kuma mun ka a bayɛlɛma ka se ka jamanadenw hakili suɲɛ k'a kɛ i b'a fɔ ko nin constitution in nin bɛna kɛ jamana tilali ye a n'o cɛ ka jan u tɛ hali fankelen fɛ président la démocratiquement n'o ye Alpha Mari Konare o y'a essayé k'a b'a changer o ko k'o bɛ troisième mandat nɔfɛ ATT la démocratiquement ko k'a bɛ yɛlɛma dɔɔnin dɔ la u ko k'o fana bɛ troisième mandat nɔfɛ i bɛ ka ala ka hinɛ a la o fana ko k'a b'a yɛlɛma kuma cayara ko miliyari taara k'a di an ka avocat dɔ ma o ka taa tubabuw fɛ yen ko ka taa an ka constitution ye k'an tɛ sɔn a ma k'an bɛ fɛ Mali constitution ka kɛ an yɛrɛ ta ye ala barika la transition nana a y'i bɛɛ wele fɛn fɛn kana ka ye olu bɛɛ welela k'i fɛla fɔ donc o fɛla mun fɔra o de bɛ ka ta da la ka na fɛn minnu kun tɛ kɔrɔlen kɔnɔ donc ka essayer k'o don a kɔnɔ an ka yɛrɛ ye malidenya kɔnɔ o dɔ ye jumɛn i b'a ye k'a fɔ an ka dugutigiw fanga nana don an ka dugutigiw la k'an ka dugutigiw dɔn u k'a dɔn u yɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ ko jɔyɔrɔba b'u la dugu kɔnɔna la o ye fɛn ye fɛn min mana ka négliger parce que Mali kumara ka danbe ko kan donc danbe tɛ maa o maa la i ka jamana kɔnɔ i ka jamanadenw fɛn fɛn bɛ yen n'i ma danbe ta ka du u hakili la an bɛ fɛn fɛn ɲini développement la an t'o sɔrɔ jamana tɛ se ka bɔ nɔgɔ la n'a yɛrɛ ka kan tɛ tubabukanba minnu bɛ fɔ politiciens fɛ o de ye kunfun tugu u kɔ sisan mɔgɔw de ɲɛ bɛ ka commencer ka yɛlɛ o la o de la jamanaden fanba ko an ka kanw ka ta k'o don da la donc o cadre kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ nin projet in kɔnɔna la i b'a ye kanko kuma b'a kɔnɔ k'a jira k'a fɔ an ka kan bɛɛ bɛ se ka don da la baara bɛ se ka k'a bɛɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la tubabukan o ye an ka baarakɛkan ye o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na parce que an tɛ se ka girimasa ka bɔ ale cadre kɔnɔna la bon donc kuma bɛ yen na kuma b'an kɔnɔ ko an bɛ tila ka segin ka na i ma et puis n bɛ kuma kun cɛ mun na ka tila k'a da la ko Bamako yɛrɛ ye mun ye capitale ye ko n'a
tagalen ɲɛfɛ o fana bɛ se ka yɛlɛma ka taa hali Kidali bɛ se ka kɛ Mali capitale ye hali Segu bɛ se ka kɛ Mali capitale ye ninnu bɛɛ ye fɛn ye fɛn minnu ye nafaba ye constitution in kɔnɔna la. ok baasi tɛ an bɛ tila ka segin ka n'i ma o b'a to Kadiatou n bɛ taa e fanfɛla la i y'a yira i ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na ko sariya sunba min bɛ sen na nin wagati in na ko a sɛbɛnnen don a kɔnɔ yɛrɛ ko hali pour que i ka se ka sariya sun yɛlɛma donc a kɛlen don ka fɛn dɔw fɔ min b'a to a tɛ se ka kɛ ninnu fɛ e yɛrɛ bolo u b'a fɔ ko nous sommes dans une situation exceptionnelle an bɛ wagati kɔnɔ wagati min tɛ ko dafalen ye alors que est-ce que mɔgɔw dun y'a fɔ kuma kɔnɔna na ko constitution kura sigili sen kan a bɛ komi nécessité don komi wajibi don sira dɔ fɛ mais e bolo est-ce que nin tɛ sira surun dɔ ye a ka kɛ pour que malidenw bɛ ka lafiya wa. ok n b'i fo mais jani n bɛ i ka ɲininkali jaabi n bɛ n balimakɛ jaabi comme n balimakɛ apparemment il est fan de Kadija a bɛ Kadija ka fɛnw bɛɛ suit mais n bɛ fɛ k'a fɔ a ɲɛna il est fan de Kadija c'est vraiment un fan je suis heureuse mais n bɛ fɛ k'a ka kuma yɔrɔ dɔw lakile o ye kuma yɔrɔ dɔw jumɛn o ye a yɛrɛ ko ka an tɛ a banna kɛ je suis heureuse de savoir que ale tun bɛ an tɛ a banna la mais je suis aussi partagée entre deux sentiments. Qu'est-ce qui a changé entre 2017 et aujourd'hui pour que mon frère bamanankan na o ka bisa wala mun de yɛlɛmana pour que ne balimakɛ min ko k'ale ne an tɛ a banna kɛ ko sariya sun tɛ se ka fali article 118 bi ale ka bila ɲɛ ma ko ka sariya sunba in ko k'a fali n bɛ fɛ k'o dɔn bon jani n bɛ taa yen fɔlɔ a ko ko ne élu la effectivement ne élu la n b'a fɔ pour la lanterne du public des spectateurs ne élu la sous les couleurs de l'ADEMA effectivement mais ne ka conviction kun ye mun ye mun na n bɔra ADEMA na ne ma bɔ dɛ u ye exclusion k'an notifié na par voie d'huissier pourquoi parce que au don Adema ko ka voté Ibrahim Boubacar Keïta ala ka hinala ko yolu ka candidat 2018 c'était pas ma conviction nko quand bien même ne ko Adema ka élu o don wontisi ntake aka no ka fanga deme mais o don ne ko nte fanga deme meta fanga sina matondi deme donc ne e mane fola it se ka fen wore fola ka insinuer parce que o don a kon blené do o don ni ko kibe fanga fe alhamdulillah ibe mobili soro ibe wari soro ibe logement sociaux soro ibo na nyogona chama soro mais ne ko aïe na conviction toye parce que pour moi le salut du Mali le salut des Maliens ne peut pas passer neni président réélu là donc c'est quoi jumɛn ka kɛ ngombolo minga conviction e mo mi no be se kana ni yele mai jamana kono na te ɲɔgɔn sɔrɔ parti kelen na ali tellement que nya dɛmɛ a kɛra mɔgɔ caman ɲɛna ko ne kun ye URD di ka sɔrɔ ne tile kelen ma kɛ URD mais c'est une plateforme qui a porté la candidature de Soumaïla jɛkulu dɔw de farala ɲɔgɔn kan ka personnalité publique ko la ka association ko la ka leader d'opinion ko la o n'a ɲɔgɔnna caman n'olu bɛɛ y'u yɛrɛ sɔrɔ Soumaïla kunkɔrɔ ala ka hinɛ a yɛrɛ fana la k'a dɛmɛ o don je suis heureuse parce que o don n sɔnna ka n kɔgɔ da Adema kɔgɔ la k'an ban ka don o ɲɛna da fɛ i n'a fɔ mɔgɔ caman b'a ɲɛ tugu bi ka don galon da fɛ cogo min na bi ma anw bila nin na o don n ko n tɛ wa o don fana n ko n tɛ koyi n taara tugu jɔn kɔ fanga sinamatɔn ka fanga sinamatɔn dɛmɛ ko yalasa a ka se ka fanga sɔrɔ a kun ma nɔgɔ cɛ bɛɛ tɛ se ka kɛ jango muso mais an y'a kɛ ne fɛn min kɛra an b'o fɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen n balimakɛ ko politicien ne balimakɛ e yɛrɛ ye politicien de c'est-à-dire politicien caman b'i déguisé en société civile u bɛ na mɔgɔw ɲɛma u b'a fɔ politicien de ye nin kɛ politicien tɛ an bɛɛ e bɛ baara min na politique baara de don i bɛ ka jamana kuma min fɔ politique de don même pour mieux gérer ta famille tu fais de la politique politique tɛ fɛn nɔgɔlen politique tɛ fɛn kolon ye politique ye fɛn sanuman de fɛn ɲuman de don mun na parce que maa miliyɔn hakɛ maa miliyɔn 22 o ka siniɲɛsigi ka taa k'o kalifa maa kelen na o tɛ fɛn lankolon ye mais maa lankolon bɛ fɛnba kɛ fɛn lankolon ye o fana ye tiɲɛ o fana bɛ se ka fɔ donc n'o bɔra yen l'honnêteté aurait voulu que o yɔrɔnin ninnu fana ka éclairci ko yɔrɔ ninnu fɔ a ko Gawo ko Kidal effectivement Gawo Kidal ne tile kelen m'a fɔ maa si ɲɛna ka an dontɔ ko an kɛra kinikini ko ye n ko nisɔndiyara mun na n bɛ i latɛmɛ komi hali n'i ye kuma in lamɛn mais a bɛ se ka kɛ i y'a lamɛn mais i m'a faamu ne ko nisɔndiyara n donnen Gawo n y'a ye maaw y'an kunbɛn cogo min u ni drapeau je répète encore une fois n ko fo ɲɛji jiginna tellement que nisɔndiyara n ye n yɛrɛ ye Mali kɔnɔ pourquoi j'ai salué o don k'an taara Kidal parce que Mali drapeau yɛlɛla Kidal o don
L'histoire est là. C'est-à-dire, les faits sont têtus. Je n'invente rien. Ni tarane ka page ko, tara département ka page ko, ibe ta soro e Mali drapeau la yeleni. O de kera ni sondia kunye, ne welela parce que en tant que chargé de mission en charge de la communication du département, nenye au dam Mali don kloka pour la première fois kabiri kelekera Mali drapeau yelena Kidal gouvernorat kono. Neko no fora mao ma ibe ni sondia wa wal ma ibe kasidi. Ne hakili la Mali de nyuma bébé ni sondiaoula ali mbalma ke mbado do ay refana ni sondiara. Donc c'était pour vraiment éclaircir par rapport vous éclaircir par rapport à ces différents points. Maintenant ne balma ke koko situation exceptionnelle. Encore une fois je reviens là-dessus parce que mana ante a bana moy 2017 katlaka oye biko oui ne be nyere nyininga mu falena. Peut-être ne balma ke ne balmake be lakana la dege do kono Bamako ya lakana la dege abo kono mais marfa chika me mina daka la wuli tiseka ni fuyi ni me fe kata ka chike seneke rola na be ni na siranendo jatike wale ke bagaw nye tiseka ni fuyi kana fo ko anga nyemgo ku be se kata yoro bela otew ni tara yoro la ka klaki kodo jamana kono do ni jugu de be nyoka wa o jamana kono den kelon sonendo bi ka pacte de signer oni jugu ni nyokoche wala sa u ka se ka lafia donc ote fin jumendu yala lakana mbu soro fuka sokono ka klaka ke bada ewa kuma la nyini odi niko bi kibe référendum ke atiseka ke Mali fambe c'est clair atiseka ke yoro mununa an jombu ni Mali de yache ere dalino la ka fatsa Mali fambe mais atiseka ne donné mi fo ne ma fo premier ministre de afo wa ali o ngabola mais ante gasi gala parce que ni kuma mi bora nyemogo da o voix officielle ibo mine ibi barakene ako dugu fla Mali dugu joli bolendo ambolobi niko anga Kidali retoy Kidali ka mogo la nyina problème famba ko dosegu on tara dembugo amameo ambe bo dembugo domina dembugo dugutigi ko ama anga antan se moi la be dembugo ya on invité dembugo dugutigi ko ama ya hotelia ka bo yani fitiri ka awsoroya muna ango muna ay ko jatige wale ke bago tisode kaya hotelia ona nyogona chama donc ante plateau doron sanfé ante micro ko fe ante téléphone ko fe autant ame kan batuta autant amba do terrain refana réalité e jumendi anti se ka bedone wa anyere ta foka amba bedo mais ame domina iko bi ka fo kibe fe ko ka ne référendum inke mbalma ke ne ma fo doro ko mogo munu be fe référendum ka ke ku ube joro doro no fe peut-être yere yo de kono sinon nga bi se ka ke do fona bolo akan jamana ma ubu inscrit dans cette dynamique nyo fana fo donc iknga ki yere yo kono mais amajanye yere do in kono yere flana de kono yere mi ngono o majanye mu be fe ki yere nyuma de kono parce que ne be nyuma ne bisikini ne te juguma bisikini pour moi référendum ko kuma bi ko jamana de fier réforme ko kuma o defo mais réforme pourquoi réforme fora ko ka ejiski sigira démembrement bela jele o sigili u banawa olu ka formation be ke cogo di jani le 18 juin nyiningali bi ni ango ko réforme présent fana bora kumana ay kumata ko carte biométrique bela jele tina se ka soro fe recensé la nous tara ni i ka fen ko di ci ka téléphone no ba fogo la carte biométrique n'est pas encore disponible ni tene ka kuma yede on anaye ou ko bon ko aywa ko di carte biométrique te se ka labolike o tena se ka di mogoma ko kata carte d'électeur la an ko nya dam ne carte d'électeur de la muna an ko carte d'électeur de mai parce que na me kuma fo an kuma tiema fo mogowi eni datu dro ko réforme e ma doni nkungu na nyela mogo mi temi kalama o te se ka kuma tiena galombo nyokono an ko de carte d'électeur de mai
encore des organisations élections be organiser cogo mi o de main donc carte d'électeur ko kuma fole ango ambe carte d'électeur la ko non ko carte d'électeur de bato ko choueni beke ko kana carte biométrique la anana carte biométrique milliards de bora jamana kono donc ka milliard kasabu de dona carte biométrique la o ma bolike an segna kana carte d'électeur la o ma dainde kamita carte d'identité la ama dain fana kamita permis de conduire la n'a fora ko réforme a fora de pour que choueni kana ke fola mo kele me se ka carte d'électeur ta kata voter ko chien saba chien nani chien duru adabo ku yo de kana se ka ke na auna na fo permis de conduire la yala antara nyefe wa wal man segna ko fedi ne ma o réforme yoro ne ma milliard bokundo o lableo parce que gouverner c'est anticiper ni be jamana mara be nyesigu dike ikanga don nenye ni na amena ni barake ni fembe sora kono ni te sora kono amiseka ni ke antiseka ni ke me ka milliard bote kata fe lo kete ka klaka wilite ko oteseka bolike ble donc anga sega anko korolema et ansegina korolema ayons le courage de le dire amada korolema de kabri ala malida kat permis de conduire ma delika ke vote kela e mali la folo ndantuma ma jaya la bolo de ne kon mame mai donc pour moi ni problème ko fara question munu yere ka mogo diviser nan ko ambe dolu be kono bi nete je ne vous apprends rien ne ma fo nyaba la do wilelo ko laïcité diaspora mogo wilelo article 46 ko ni ko kibeke mali président ya candidat yere doroy article 46 ko ni beke candidat ko il fika renoncer ka nationalité la nationalité wara min bi buli ka renoncer la pour que ka se ka ke candidat lu ko non anga fo ni itara ibe renoncer ka nationalité la mais e mata fo la e kundro ne boko me fega fanga nyini ki ka renoncer ka nationalité la ulu bekele no mangane bio wani ne genou yere ka ni constitution indeme me caché de quoi ça dit mune prévoiler nos genoux de concret dans cette constitution a chama me la constitution deme wallahi al do takala conseil économique et social un organe consultatif ko jeune be na quota don soro kono organe consultatif ko ki be nyininga doroni o korote fana ke e ka kuma bita bala ko e jamana mi shifin katani shije ne bulu placer de kanga de jeune ma pour que oluka kay des vrais acteurs mais ma koro de be nyininga ko lu bla organe consultatif kono mais ka jeune ta ko lu bla organe consultatif kono pourquoi faire amago be boda de kadi boda nyanama de kadi jawo o de la neko constitution mi ba bulu ka fon balmake ko mali tira ko politicien ya ci o te tiede de l'indépendance à nos jours finitigi la kaw ye mi ke mali kuna politicien moke n'était pour ka kuma politicien tokola n'était parti politique là mais en tant c'est moi là de tokola mais menga jamana histoire do de l'indépendance à nos jours Moussa Traoré à lui seul il a fait 23 ans au pouvoir sans Mouga Anisaba Moussa Boré a été dans 100 ans a été Boré aya nana aya Boré Bandaou nana Bandaou Boré Assimi nana ni ya calcul ke olu ye bi Assimi be ni ya calcul ke olu ye mi ke Mali gérer la politicien mokala donc nambe kuma fo anga kuma fo ka jamana kono do hakili daelo ka famu u ka do ka fo ko ni be Mali bini dinge kono ma kelente kushi kelente bela jele no joro do bala wa na fara la nyogon kandi am se ka Mali sama ka bo dinge kono OK mbasi da me classe ngani makaya monsieur Traoré meta e fanfala la donc e fana ka korofo kono na yaira ka fo mi era bolo referendum ka to politique mo de bolo nu na fangala donc ka se ga nyesro a kola ni do jatemne ke anda fe jamana do be politique mo referendum ke kina fo Côte d'Ivoire la Guinée Sénégal ko sa ina kuma besena mang avebe mang ay manga chaya a jamana kono sabula politique mo ya ake alors que mawka fola ko transition ne be ko odeka ka ke no kera politique mo shi tokotina fo kuma fora no président chama tenté malano olu fena masaka nya sura la est-ce que ni te occasion mi transition me sena moko ka jatemna te ma chife donc ka se ka référendum in boloda chukamna ni politique moko ka kuma ka abseka noya. Très bien monsieur Traoré, une question très pertinente.
Donc vraiment la question dira oro la sigida en krefe jamana munu a kɛ ka mandat kɔnɔna la m'a fi o y'a kɛ wagati la ni politique fɛlɛ de Mali yɛrɛ y'o kaw vécu i ka mandat fɔlɔ ni y'a kɛ ka première année mankan foyi ti bɔ a la parce que ni élu la sisan démocratiquement ni ye constitution kɛ n'a kɛra déjà mandat kɔnɔ mandat fɔlɔ bɛ ben n'a kɛra même niveau dɔ la fɛnɛ o mandat bɛ annulé o de kama souvent u b'a fɔ ko président bɛ 3 mandats kɛ 3 mandats tɛ o i b'a sɔrɔ ni ye u b'a constitution kɛ wagati min na a bɛ kɛ min kɔ o bɛ kɛ 0 ye kɔ moi je pense que hali an tɛ a banna kɛlɛ o tun b'a la wa a tun bɛ a tɛ kɛlɛ k'a ta fɛnɛ na a tɛ ka déjà mandat de kɔnɔ a y'a ta le cas de Alassane Dramane Ouattara c'est le même cas parce que a ka mandat kelen bénéficier ka 3e mandat kɛ o de kama sariya sɔsɔ tɛ constitution yɛrɛ de b'a fɔ quoi bon k'a fɔ ko transition de kɔnɔ an kan ka constitution falen ni mɔgɔ min y'o f'i ye a ma tiɲɛ f'i ye transition tɛ constitution falen wagati mɔgɔ dɔw ko anw ma ko transition de kan k'a falen mais transition b'a falen ni statut juridique jumɛn ye foyi t'a yira min kun b'a yira ko y'a fɛ o ka maga fɛn na d'abord sariya mɔgɔ dɔw y'a fɔ anw ɲɛna k'a lafaamuya n'a fɔra sariya mɔgɔw kan ka jamanadenw bilasira bon fanga ko nata ou bien je sais pas min do a dɔnbaliya da bɛ bali na sariya dɔnbaga ŋana ka fili sariya kɔlɔ bɛ bala na ne kɔni b'o kɛ k'i ɲɛ tugu ka a bi siɲɛ ka kɛ bɔgɔ ka ye olu dɔw ko constitution k'a b'a fɔ k'a kana yɛlɛma k'a sɔrɔ jamana fan dɔ minɛnen don ko mais k'a t'a fɔ ko constitution kura kana sɛbɛn an y'o mɛn d'accord nous sommes d'accord avec ça effectivement o b'a kɔnɔ a fɔ ko maga kana kɛ constitution la ka sɔrɔ jamana fan dɔ minɛnen don mais constitution b'a fɔ ko maga ka k'ale la ni président de la démocratie ma yuru ye ani député ye mais constitution yɔrɔ dɔ fana b'a fɔ ko n'i ye coup d'état kɛ ko i nɔ kan ka minɛ yafa man ka k'i ma fo ka diɲɛ wuli donc o b'a yira mɔgɔ min yafa man ka kɛ mɔgɔ min yɛrɛ ma est-ce que o bolo kan ka don a la ɲininkali gɛlɛn o bolo donna a la o ye kasara de ye yafa man ka kɛ mɔgɔ min ma parce que a ye kojugu kɛ ni sariya y'a yira k'a fɔ ko nin bolo kana maga nin na ni jamana fa dɔ minɛnen don ne ko ko o fɔra ko ye tiɲɛ ko mais k'a ti fɔ ko kura kana kɛ o b'a yira kura bɛ se ka kɛ alors sariya b'a fɔ ko mɔgɔ min mana marifa ta ka jamana janfa ka coup d'état kɛ yafa kana k'a ma fo ka ji wuli donc o b'a yira coup d'état kɛla droit tɛ k'a kɛ sariya b'a dira président démocratiquement il a dit k'a kɛ an ka coup d'état kɛla ta bɔ a la pewu o bolo man ka don constitution na n'o bolo donna constitution na marifa de b'o bolo bi m'a ye politique mɔgɔw karafe donni b'u da la o se ka kuma ni kuma do bɔrɛ la i bɛ taa kaso la. mais e bɛ kuma la o. ouais ne bɛ kuma parce que bi jamana ko de don an bɛ sa jamana ko de la o n'i bɛ sa jamana ko la a bɛ kuma parce que n'an bɛɛ y'an sigi k'an da de n'an ka jamana sɛmɛna ka taa n'a ye sira fɛ mun fɔ sini ka politique mɔgɔw ye jamana ci k'a cira an bɛɛ ɲɛna cɛ ka baara tɛ jitɔ ye koyi. mais an b'a fɔ. fɛn ma kɛ la kɔnɔ. non bon alhamdulilayi hali ni fɛn kɛra n'an tɛ siran o n'i sara jamana ko la i sari sakun de la donc an bɛ tiɲɛ de fɔ f'an k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu t'a yɛlɛmabaga ye mais minnu min na an b'a ɲini fɛ u k'a yɛlɛma u ka mandat fɔlɔ kɔnɔ u ka première année kɔnɔ n'o kɛra kɔlɔlɔ bɛ bɔ a la. o tɛmɛnen kɔ n b'a fɛ ka min fɔ maliyɛnw ɲɛna maliyɛnw k'a faamuya c'est à dire an bɛ niveau min na bi mali ko la fo k'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye quoi anw ka sariyatigiw moi je me représente encore je suis membre de l'appel du 20 février anw ni sariyatigiw de bɛ baara kɛ alhamdulilayi politique mɔgɔ i mana kalan cogo cogo i mana kodɔn cogo cogo i tɛ se ka sariya dɔ ka sariya dɔ makan ŋanaw sariya dɔ makan ŋanaw y'a yira k'a fɔ min bɛ ka kɛ bi dabiri de don tiɲɛ t'a la u y'a sira bɛ yira k'a fɔ yɛrɛ ko nin constitution ye constitution ko ye tiɲɛ tɛ constitution ko u bɛ article dɔw de ta ka bila article dɔw nɔ la ka yɔrɔ dɔw modifier ka bɛrɛ bɛn u yɛrɛbakun ma bon o tɛ jamana jɔko ye donc moi je pense que priorité bi Mali la o y'an ka taa retour de l'ordre constitutionnel la o ye mun ye ka président démocratiquement élu n'o kɛra o mana a bolo don jamana baara la ka constitution ni fɛnw falen o ye ko jɛlen o bɛ bɛn jamana mɔgɔw ma o y'o ka laɲini de ye mais k'a fɔ anw bɛ continuer nin cogoya la ka bɔgɔ baara kɛ k'an sigi k'an ka jamana firitɔla lajɛ sira kan an tɛ sɔn sira ma an dun ye jamanaden ye an tɛ sɔn ma donc ne bɛ min ɲini vraiment autorité fɛ u ka jamanadenw lamɛn u ka hinɛ jamanadenw na priorité tɛ référendum ye anw ka Mali la bi priorité ye min ye o y'an ka taa élection présidentielle la élection présidentielle yɛrɛ o jɔyɔrɔ b'an na n'o bɛ se ka kɛ référendum kan ka kɛ date jumɛn na mois de mars bi an bɛ mois jumɛn na sisan mois de juin e ka mois de mars ni mois de juin différence lajɛ normalement dans 2 mois 8 jours an kan ka taa des élections législatives. Bon, maintenant, ni référendum passera. Déjà, je suis sûr que nous avons des scénarios, nous avons des maman. Nous avons des politique, nous avons des politique, politique, il y a quoi nous avons beaucoup. Et c'est moi qui ai voulu t'avoir, donc t'as voté, tout est politique.
min bi jamana ina ba do dabiri de dia tientia donc c'est la deuxième chambre mana créé au deuxième chambre au baron ni femme na dam na chiko di kamoni législative couplé ka ta élection au ka wati jume yalla on va faire ta élection vraiment élection présidentielle là vraiment en mois de mars 2024 ya donc c'est pour vous dire que ni paye zigzagi de bi ambirom na mimi malion lafia bi jema fana sigile do kan laje anye shiraw de sien ani jema che tele do be anga ngulu respecter ama dele nous respecter anye gelao sur là pendant 6 mois a gelao fantan a gelao ta donc on kan wuli bi de mimi se ka fantan lafia ko sata o muni ambe lawdu munuta jamana diw nyima am wal lawdu munuta opinion internationale nyima nga respecter kololo kana bwana donc ami sra mi ka osira antisika délai nous respecter alors que délai nous respecter le début jamana lafia le président de la transition aka donc a fo a serment prêté jamana do nyina 2 fois a serment prêté le foro kera kato vice président la flana kera kato président de la république de la transition pardon président de la transition là avait serment présenté justice maintenant donc c'est très important ni serment présenté ibitija ika bara là-bas nafa bodila politiquement fait bi aka entourage la ka blasra ka sira mbe jamana firi fam mbe jamana do problème politiquement chitani anya politiquement be jamana te wero ko problème fait be boila aller des problème betiki donc moi je pense qu'il est temps en cas à préparer en cas élection présidentielle préparée c'est le plus important pour les kan jamana dembela jidima anga boni kono abi degram beta là elle fait mais la transition 91 là on va foko do va foko ouais ATT di et transition et constitution et référendum mais c'est la loi fondamentale qui a indiqué que ni un référendum que parce que automatiquement coup d'état que où est constitution bien aussi nous m'a dit avec baragani constitution sanio est-ce constitution correct 91 on m'a dit dans ma constitution 91 dit et baraganai il obligé que baraganai mais maintenant décret on veut décret d'état là c'est ça qu'a fait baroque décret côté une chose comme on appelle loi fondamentale qui est indiquée quand on a référendum là et conférence nationale décret je me rappelle très bien conférence nationale décret ka soroka référendum ke donc décret maké kake ni le décret du président de la transition ni le décret du gouvernement voilà donc faut mo ko de do ka fo conférence nationale décret ka mais o ya assise mi ka assise balde be yira sura kono bu wuli ka fo ko assise ko mal de me yira kono mal de me yira kono voici si au décret au radio fait c'est le président donc moi fait que 1000 fois mon ka famia 91 ni bitikini 91 wa sur anga ta démocratie de là au multipartisme donc nan do ko no kama et puis aux constitution bina ni constitution ma be o baraka na respecté ngoni bi serment président une constitution ni ba présenter ni charge di OK alors donc on a respecté on a demandé chera de bas dam am classe ngani ma kawmena e fanfala la et ni ye jateminɛ kɛ jamana ɲɛmaw ani e yɛrɛ ka kɔrɔfɔ kɔnɔ na ka parti aw ni dalen no ko fɔ ko ka référendum min kɛ juin kalo tile 18 alors que jamana ɲɛmaw ko y'a laɲini ne k'a fɔ u bɛna sɛbɛnfuraw bɔ sɛbɛnfura min b'a to mɔgɔw bɛ taa voter an ye k'a fɔ ko ma se ka sira sɔrɔ f'u ye sɛbɛn wɛrɛw don a kɔnɔna na nka hali bi ko mɔgɔw ka taa voter est ce que o ko tɛna ni kɔlɔlɔ wɛrɛ ye tuguni wa sabula a dun fɔra ko mankan wulila élection ko la ni sɛbɛnfura ko ninnu ni mun de la u ni dalen don a kɛli la. ok i ni ce i ka ɲininkali la yanni n k'o jaabi n bɛ président dɔ di kuma caman na yan insécurité ko kuma caman bɛ ka bila en avant an bɛ monde min kɔnɔ bi an bɛ c'est à dire n'i bɛ kuma n'i ma contexte jateminɛ dɔrɔn i bɛ kuma jɛ ka kuma ɲuman caman tugu ɲɔgɔn na o tɛ réalité ye quoi Mali ka situation politique dɔnnen de don an bɔra contexte dɔ kɔnɔ an bɛ contexte min na bɛɛ b'a dɔn 18 août fɛn na bi la fɛn mun yɛlɛmana Mali kɔnɔ yan kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don mais bon il me semble que dɔw donna politique la sisan parce que je vois que jamana histoire politique dɔnnen de don donc politiquement débat dɔw kɛra yan an ma chuté ka bɔ sanfɛ ka bɛn bi quoi a ma daminɛ à partir de 2020 insécurité in ye jumɛn ye fo extrêmement important cɛ y'a fɔ ko article 118 a fɔra ko an tɛ a banna waati ko an tɛ se ka constitution falen parce que dangari bɛ jamana yɔrɔ dɔw la fo an ka kuma in faamuya c'est à dire an bɛ contexte min na bi an ka force de défense de sécurité an ye doctrine kura min ta parce que n'i ma ninnu contexte fɔ mɔgɔw t'a faamuya u bɛ kuma papa mais an ka kuma basigi
an bɛ yɔrɔ min na an ye doctrine falen an ye paradigme falen jamana yɛrɛ ka sécurité b'a yɛrɛ de bolo sisan Mali ka destin a bɛ Mali yɛrɛ de bolo fɔlɔ an tun bɛ kolo min kɔnɔ an tun tɛ se k'an yɛrɛ lamaga kuma tɛ k'a fɔ ka décision stratégique ta k'a fɔ an bɛ taa yan fɛ an bɛ taa yan fɛ dankari tɛ Mali territoire yɔrɔ si kan Mali ka superficie territoire intégrité territoriale c'est connu c'est le même nka insécurité bɛ Mali kɔnɔ i n'a fɔ insécurité bɛ diɲɛ jamana caman kɔnɔ an bɛ phénomène min na n'a b'a fɔ o ma ko terrorisme bɛ jamana caman kɔnɔ mais a tɛ jamana ka vie jɔ a tɛ jamana jɔ jamana tɛ jɔ ko parce que mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ bi ko insécurité bɛ yen an tɛ se ka élection kɛ n'an fɔra ko an kana élection kɛ k'an ka to tan u b'a fɔ ko non non k'u bɛ fɛ ka mɛn fanga la de k'u ka élection kɛ k'u ka ta ka bɔ yen c'est-à-dire politique la n'an bɛ kumaw fɔ faut savoir ce qu'on veut u bɛ kuma dɔw fɔ kuma cɛɲini don mais tiɲɛ kumaw tɛ insécurité bɛ gérer insécurité a bɛ résoudre il y a pas d'insécurité il y a pas de sécurité zéro an bɛ monde min na bi on va vivre avec ça parce que nin ye diɲɛ réalité de ye bi o ye kelen en même temps problème caman fɔra yan carte électeur ninnu ye défi logistique de o bɛ élection bɛɛ la diɲɛ bɛɛ ni élection bɛ problème de bɛ yen carte électeur fichier électoral ninnu ye élection ka bɛɛbaw de ye ni élection bɛ nin débat ninnu bɛ kɛ de ninnu ye débat de ye c'est nin ye classe politique ka combat de ye est ce que nin kɛra wa o de kan ka kɛ o de politique kɛlɛ ye o mais ka fɛn yɛrɛ de bila ka le principe k'o de remet en cause o de ye démagogie ye o ye kelen o bɛ ka fɔ sisan c'est vrai loi électorale y'a fɔ k'an ka taa carte biométrique la mais an bɛ contexte min na sanction fɔra yan ko dɔ ko non ko an ye layidu dɔ ta an m'u dafa an ka crise la 2018 élection na entre élection mais élection na n ka hakili la n ko ministère de la sécurité a waati administration électorale o ye carte sécurité dɔ bɔ ka yɛrɛ fɔ an bɛ se ka élection kɛ a tɛ se ka élection kɛ élection kɛra o kɔnɔ jamana ma jɔ ko parce que insécurité bɛ yan ko nin massacre kɛra yan a bɛ dig'an na an ka jamana yɔrɔ dɔw minɛlen don an kan ka u bɔ bolo la mais o tɛ jamana ka marche jɔ jamana bɛ continuer de an ne fɛ yan k'olu fɛn ninnu résoudre ka taa an y'o kɛ o don an bɛnna crise kɔnɔ fo ka n'an don an bɛ fɛn min na an ye mɔgɔ dɔ wele ka n'an dɛmɛ olu yɛrɛ ko an ma ko hey aw ka problème ka ca réforme dɔw bɛ a y'olu kɛ o la sɛ wɛrɛ kana bɛn nin kɔnɔ olu yɛrɛ y'o suggestion k'an ye o mais problème nana yɔrɔ jumɛn parce que 18 août kɔfɛ Mali nana sira dɔ de ta o de ma diya an ka partenaire dɔw ye fo fana ka fɔ o de la u ye sanction ta ka bin jamana kan jamana ko bon a bɛ fɛrɛ k'an bɛɛ faga parce que nin y'an ka taasira kura ye o ye malidenw ka choix de ye doctrine kura de don dɔw farala an kan dɔw ma fara kan mais o kɔni ye jamana ka choix de ye an b'o de kɔ o choix kɔlɔlɔ dan tɛ sanction bɛ n'an kan gɛlɛya bɛ yen sanction bɛ yen diɲɛ yɛrɛ bɛ gɛlɛya la covid bɛ yen bɛɛ b'o dɔn changement climatique bɛ yen guerre en Ukraine o bɛɛ bɛ yen ka kuma k'olu bɛɛ occulter ka kɛ komi i n'a fɔ an bɛ période normale la o ye démagogie de ye nka population b'o faamuya quoi a ma se ne ka n gɛlɛya o yɔrɔ la donc olu fɛn ninnu caman bɛ défi logistique ninnu ani o tɛ se ka le principe bila ka principe remet en question consensus min bɛ référendum na bɛɛ b'a dɔn a bi kumaw tɛ maintenant question politique kama kana fɔ k'an kana kɛ a fɔra ko ka carte ta ka carte biométrique de kan ka di mais an bɛ retard la an ye retard caman ta mais an ma jɔ o réforme bɛ ka kɛ o réforme loi électorale kɛra réforme caman kɛra mais an ye retard dɔɔni ta a nana ye k'a fɔ n'an ka bɛ nin kɛ an ko ka délai respecté o bɛ yen en même temps an bɛ retard la mais an b'a kɛ cogo di o loi bɛ yen o de kama o de la loi bɛ bɔda di yɛrɛ ma o de la loi électorale modifiera puisque an tɛ fɛ ka retard min bɛ n'an tɛ fɛ ka dɔ fara o kan an k'a permet fana carte tɔw ka se ka voter ka taa parce que n'o fana ma kɛ n'a fɔra ko ka kɛ biométrique o b'a fɔ ko biométrique tɛ bɛɛ bolo an bɛ élection kɛ cogo di sisan a permet la sisan ko carte tɔw ninnu ka se ka permet non kɔlɔlɔ b'a la kɛ risque bɛ fɛn bɛɛ la o kɔlɔlɔ b'a la mais maintenant ale filɛ ka min fɔ ko yɔrɔ dɔ tɛna an bɛna kɛ insécurité bɛ dɔ la bɛɛ tɛna se ka voter o tɛ inquiétude ye parce que bɛɛ tɛna se ka voter yan n'a dun tora biométrique fɛn kan an b'a loi électorale in falen ni carte biométrique tɛ mɔgɔ min bolo i tun tɛna se ka voter sisan a nana fɔ ko o kɔlɔlɔ kama bon an k'a permet sa ni élection na exceptionnellement puisque biométrique ka suma carte bɛɛ ka se ka voter o tɛ ka bɛn sen dɔ o fana tɛ inclusivité ye pour que bɛɛ ka se ka participer élection na maintenant an b'a kɛ cogo bɛɛ la kɔlɔlɔ fraude ni fɛn ninnu ka dɔ b'o la mais n'i y'a kɛ tan ko insécurité bɛ ko bɛɛ tɛna voter parce que carte ka suma n'i ye carte fana caya pour que bɛɛ ka se ka voter o fana ye kɔlɔlɔ ye donc faut que mɔgɔw k'o différence dɔn donc finalement n'i ye dɔw lamɛn an bɛ mun kɛ sisan an kana avancer an kana taa kɔfɛ an ka to tan ko non an kana wari don élection na parce que jamana bɛ yɔrɔ min na gɛlɛya bɛ an kana élection kɛ an bɛ contexte min na bi mɔgɔ bɛ se ka mɛn transition na ka sɔrɔ i ma pouvoir légitimer ko non an kana nin wariba ta ka don référendum na gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan insécurité bɛ an ka jɔ tan insécurité bɛ an kana élection kɛ ninnu ka continuer tan soyons un peu sérieux vraiment soyons sérieux et i ye gɛlɛya min fɔ i ko gɛlɛya mais gɛlɛya b'a la kɛ ne y'o de f'i ɲɛna défi logistique de don
président de la CENI et je crois en fana y'a fɔ parce que loi kura y'a don an ka système électoral la fɔlɔ an tun bɛ CENI na sisan a seginna ka na o la ne y'o de fɔ dɔ y'a fɔ yan a b'i siyɛnɛ o la u k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ rôle ba de b'u bolo n y'a mɛn président de bɔra k'a fɔ ko moyen ni fɛn bɛɛ b'u bolo a ye n jatigɛ parce que ne b'a dɔn problème de bɛ yen problème caman de bɛ yen u k'a dɔn k'a fɔ Kaja y'a fɔ kuma na k'u ka fɛnw bɛɛ ma démembrement bɛɛ ma bila en place mais hakili la u b'o baaraw la u bɛna progressivement u bɛn'o baaraw kɛ ka taa défi caman b'an bolo an kan ka défi caman relever yanni élection don cɛ mais EJ k'a dɔn k'a fɔ baara min dira ma baara belebeleba de don administration territoriale ka baaraw bɛ yen ale fana ka baaraw bɛ yen ne ka inquiétude y'o yɔrɔ de ye baaraw b'u bolo u k'a dɔn k'a fɔ parce que hali EJ kan ka politique mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka rencontre régulière kɛ ka processus ɲɛfɔ mɔgɔw ye an bɛ nin niveau in na ni défi tɔw de tora an b'o de fɔ an ko n k'u ka fɛn fɔ mɔgɔw ɲɛna ka fɛn fɔ acteurs politiques ɲɛna ko gɛlɛya filɛ nin ye an bɛ nin ko nin na an b'a kɛ cogo di hali ni sariya bɛ sɔsɔ n'aw bɛnna min kan o de ye sariya ye k'a fɔ ni gɛlɛya bɛ yen mais an b'a kɛ cogo di o de ka gɛlɛn anw ma administration territoriale o gouvernement o EJ ɲɛmɔgɔw u ka to ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ni problème de bɛ yen an bɛ nin niveau na an b'a résoudre cogo di solution min bɛ yen maliyɛnw bɛ n'o di voilà donc c'est important qu'an ka to ka nin détail ninnu di mɔgɔw ma. d'accord mais Boubacar ne bɛ sigi k'aw ma san'an ka fɛn k'aw da magara yɔrɔ fɛngɛ la e ko sisan ko EJ ko nin voilà ko vraiment a ma ɲɔgɔn faamu la mais an tɔtɔla kalo joli a tɛ kalo yɛrɛ bɔ i y'a faamu 18 maintenant nin n'a bɛ EJ commencera ka fɛngɛ o bɛ ban waati jumɛn les politiciens comme i y'a fɔ tan k'aw mais franchement est ce que nin e argument bɔ parce que est ce que référendum bɛ se ka bɛn ni a date nin ye wa voilà k'a bɛɛ dafa voilà consciencement faut le dire même quoi n'a se ka o de la plateau wɛrɛ la ne delila k'a fɔ yan o pression ba de kan na politiciens de fana y'o fana bɛɛ kɛ hey élection an tɛ tɛmɛ février n t'a dɔn n'a hakili b'a la waati ko jɔn y'o kɛ ne ba ye classe politique dɔw tun bɛ yen waati dɔ la an tɛ tɛmɛ février an ye transition min prolonger an tɛ tɛmɛ février kan février c'est la bonne date n'o ma kɛ an y'a fɔ an bɛ problème min na an bɛ contexte min na c'est très difficile n ye crise bɛɛ f'i ɲɛna covid crise de l'Ukraine gɛlɛya sanction hali a fɔlen don ko sanction wulilen don ka ban mais gɛlɛya dɔw bɛ yen hali bi an y'a fɔ c'est vrai gouvernement a responsabilité bɛ gouvernement de kan parce que ni gouvernement de kan ka fɛn bɛɛ apprécier ni ye layidu min ta k'a fɔ i b'a kɛ i kan ka kɛ waati kɔnɔ o de la an y'a fɔ gouvernement ni fɛn bɛɛ a kana dogo mɔgɔw la a ka acteur wele a ka société civile wele a ka fɛn da bɛ élection ko la k'u bɛɛ wele nin difficulté de bɛ an b'a kɛ cogo di ni gouvernement girinna ka date dɔ ta ten a bɛ obligé ka respecter de an y'a fɔ en tant que parti politique en tant que PACP n k'o ye gɛlɛya ye ni problème fɛn fɛn bɛ yen mɔgɔw ka pression a bɛɛ ye anw ka hɛrɛ de ye fɔlɔ maliyɛnw mana bɛn min kan diɲɛ maa bɛ tugu an kɔ o ye diyagoya de ye o la an y'a fɔ a waati n k'an kana yɛrɛ to pression bolo ni n ka pression de c'est non Mali ka histoire de don Mali ka problème bɛ Mali de kan an dun bannen tɛ fo an bɛ ka taa sira fɛ ni taama ma b'an bolo fifa tɛ jɔ an bɛ ka taa de o la an y'a fɔ depuis a waati acteurs politiques ka fara ɲɔgɔn kan a ka fɔ ni gɛlɛya de bɛ yen an b'a kɛ cogo di acteurs tun bɛ solution di o mais gouvernement y'a kɔgɔ d'a kɔrɔ ka date dɔw di dɔ o respecteli bɛ ka gɛlɛya i ye min fɔ waati ka koron waati koronna fɛnw ye retard ta warikow b'a sen b'a la parce que an ko an yɛrɛ bɛ na an ka élection financer an ye partenaires ka dɛmɛ ɲini a kɔlɔlɔw ka ca quoi. donc aw ka b'a yɛrɛ mun kɛ m'o yɛrɛ faamu. donc gouvernement bɛna seko kɛ mais an bɛna partenaires fana ka dɛmɛ ɲini. mais i ko partenaires ko wari partenaires jumɛn. non partenaires ka ca partenaires bɛ yen traditionnels minnu m'an dɛmɛ élection. traditionnel partenaires traditionnels b'an bolo. Union européenne mɔgɔw bɛ deli k'an dɛmɛ an ka élection na. processus bɛ yen o processus non o tɛ bi ko ye o. parce que o bɛ sɔn Mare ma faamu. élection bɛɛ i y'a faamu o bɛ sɔn i ka baro wa ni débat nin ka di parce que don a kɔnɔ dɛ parce que an mako b'o de la quoi parce que date fixée bɛɛ bɔ la. an bɛ processus min na bi partenaires de bɛ Mali la yan an bɛ crise dɔ de kɔnɔ an kɛlen don ka accompagner processus dɔ de kɔnɔ. partenaires techniques financiers bɛ Mali la o b'an accompagner processus caman na o i b'a sɔrɔ a dɔw yɛrɛ b'a sugandi yɛrɛ de an tɛ wari d'a ma développement na an t'a d'a ma nin na mais comme nin ye élection ye an ka na an bɛ wari d'a ma na mɔgɔ caman b'an dɛmɛ o la o c'est des soutiens techniques financiers a dɛmɛ ka ca dɔw yɛrɛ ta ye conseil ye donc o bɛ yen ka kɔrɔ. I ye min fɔ i ko waati kɔnɔna gɛlɛya bɛ yen anw y'o de fɔ ni gɛlɛya bɛ yen an ka acteurs fara ɲɔgɔn kan anw de y'a fɔ k'an bɛ nin kɛ bon an bɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛya bɛ yen ni tɔ de tora an b'a kɛ cogo di o de y'an ka proposition ye PACP la o ka fisa an ka pression ba k'an yɛrɛ kan parce que n'an ma fɛn ninnu kɛ ka ɲɛ élection a kan ka kɛ mun de kama pour que ka na ni basigi ye an kana bɛ kɔlɔlɔ dɔ kɔnɔ an k'an labɛn o tɔni k'o de kɛ ka ɲɛ wa ou bien an bɛna garan d'an yɛrɛ la an bɛna an ye nin layiduw de di n'a tiɲɛna olu de bɛna dilan donc o de la ne ko an ka pression bɔ an yɛrɛ kan an ka fara ɲɔgɔn kan waati min b'a arranger parce que kuma ninnu a bɛ ka kɛ pour que ka an bɔ nin cycle de kɔnɔ
donner à qui là, en attendant vraiment. Mais ne yakil la référendum dati min dira, on peut le respecter avec la loi. Loi Mintara pour que modifier qu'à faut et si ça a été reporté? Bon, difficulté, là où tu seras, nous, on va apprécier. Non, mais il y a un date il y a voilà, c'est la gueule, mais c'est tenu. Tenu, ne hakil la. Quand on tenu sans problème. Notre gouvernement est mené à apprécier. À mon avis, je sais que gueule badot mais nous n'y 4 biométriques parce que autre gasma. Entre y a calculé mon quai. Bête ne sait qu'à sort à Béama. Mais avec cette nouvelle loi qu'on vient de prendre qu'à modifier, et on va permis de cala à nous livrer. Voter parce que Amérique comment faire mes référendum la d'accord. Et Yorondo fo yani ka bokuma ko nana ko partenaire financier ko c'était jamana yɛrɛ ka élection financière amna jigida mo wara ka wasaka na folo de dafawa amman jigida mo shika mais comme amman jigida mo shika partenaire yɛrɛ de buka disponibilité ira kan processus accompagner partenaire ka non partenaire bo ke o CEDEAO bo fo Union africaine bo fo ça fait ou élection be mo ko fana c'est compliqué l'élection belle partenaire bo voilà on a compris comme la CEDEAO a dit date fixera la CEDEAO a dit que on a apprécié un élément mais c'est là que date fixée c'est bien que vraiment il n'y a pas de problème non voilà donc ama jigida CEDEAO kan il faut la do fana ka demain fin beke non il y a une galim ñu jabi de ma jigité mo ko ah d'accord on a élection qui en fait de manière là nous comme me faire demain ame de même ne passer au Mali doroyen donc Bakar donc Kao est convaincu que le 18 il n'y a pas de problème il y a voilà donc amena Traoré français. Traoré, voilà. Et bien, si sera de refaire ni référendum à tisser qu'à Kérédia. Mais c'est Traoré, mais il faut. Même Balma Kérédia. Même Baka Kumala Téniromi, Moïni Yoroto, à Koko d'ordre Nagano politique là. Ma foi, il n'est pas moi, ça va politique là. Ça fait 23 ans que c'est la scène politique. J'ai été candidat 4 fois. 2 fois pour être député dans les cercles de Ségou, 1 fois pour être le maire de la commune urbaine de Ségou, 1 fois pour être le président du cercle de Ségou, avec 6 partis politiques étant en tête de liste. Voilà. Mais une question, comme il y a photo de faire, mais parti alternative que nous avons parti. Alternative que nous avons comment c'est un exemple, voilà. Voilà. Non, c'est très important. Voilà. Non, il y a parti OK. Voilà. Pas rentrer trop dans les détails parce que débat kadjan. Mais moi délégué que parti Chinyemgoy. Ni te parti Nyemgoy et puis nga terrain politique Sékoudi. Ni mangombe nga électoral Sékoudi. Ni bay, il comment quand il sait qu'il y a 100 fait décision élément. Ce qui fait que un parti créant c'est pour cela que jamana be marani politique na ba fa yelama kana abo politique mo corona obuna nu hakla ko e ka yelama ke ne be comme c'est politique abi politique mo croix parce que ma de gouvernance ke so be politique donc me politique barakono abi 23 abo mais c'est ko kala d'accord donc c'est ça voilà nga tanga kuma na ça voilà donc kuma corona la ba fa ga mi fo oyi et référendum ye shira sosodi oui, 13 ans de Yamana qui fait. Mais pourtant, il est en train d'insister. Voilà, il y a politique qui est là, mais moi, je vais encourager là. Politique, je vais faire un bako. Ni miti Yamana, ni miti Yamana Jamfa Barala, ou international, intérêt personnel Kula. Ni miti intérêt personnel Kula. Il va se renouveler et tiens, mais avec Srakafo. Mais elle est bolossée. Mais ça va se faire. Nous nous croyons. Ou quoi, nous nous mettons le bois, nous nous croyons qu'à de la messe, c'est ça. En l'amener au Wajibé, parce que politique, ni le politique ton créé, le politique ton créé, Yamana Mara de Kama. Hakila le nani politique ton créé. Avec politique, moi, belle de l'homme, c'est qu'à Yamana Mara, qu'à Yamana Lafia. Comme il va y a la Fia, tu vois. Donc, ni erreur Yamana taboulo là, ni politique, moi, tu es libre, car comment faut, comme il a so, comment. Parce que Yamana Koti, mon kilinko, Yamana Koye, façon Kodi. Façon Kok, bénévole, façon Dembela Yéna. C'est pour cela qu'il nous intéresse à fond. Ni me dit, moi, faut que comme on a fait un document. Parce que ni malien de façon de yen de manière témoignée ante donc la transition est pas fokouta transition en bel détail mais moi mon bet tient faut la bi autorité autorité ni parce que ta do ki ni ko fona tiena na tiena de ba foko ne kuma do mun be kuma ka duma vola do lutai ni la ni e fe nduma atsikake na forcer la problème bala alu la ke régime ni na o ba yele ma parce que avec élection bacledi ala ni na miko référendum na tarala e de la ga ni ngona folo e ngo bali be poste électoral la problème nana nga jamana la élection colon ya kew bela jeli benunka o élection colon
bɛnkan mais transition ka projet mun kan ka kɛ mun ye ka élection kɛ fo diɲɛ bɛɛ b'a fɔ ko élection min ɲɛna transition ka projet de kun kan k'o ye k'o yira maliyɛnw na carte biométrique nana an ko tari carte biométrique o baara daminɛna an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ tɛ se k'a sɔrɔ ka bɛn a wagati ma mais o ko k'o bɛ se aw de b'a fɔ k'a bɛ s'a bɛɛ la les 18 mois aw de ko k'aw bɛ se les 24 mois aw de y'a fɔ parce que an bolo tɛ baara la an tɛ autorité an tɛ baara kɛ a kɔnɔ donc an bɛ obligé k'aw lamɛn n'aw ye min fɔ an b'o de respecter n'o ma kɛ fɛnɛ an ka bɔ k'a fɔ k'o man ɲi parce que aw ka dira o ka kan voilà donc aw ka carte biométrique kɛ aw ma se carte biométrique dégré taara don min na a fɔra ko a bɛ kɛ ka vote bɛɛ lajɛlen de kɛ ko pour que ka sécuriser pour éviter des élections bâclées nka diyara n ye parce que o de y'an ka problème ye mais o si ma k'o dugumajɛ n'o ministre kelen bɔra ka dégré wɛrɛ ta k'a fɔ k'an bɛ se ka voter di carte bɛɛ an ma deli ka min yɛrɛ ɲɔgɔn ma kulo kɔnɔ depuis ala k'an da Mali kɔnɔ o bɛ kɛ élection ɲuman ye moi avec la carte d'électeur mɔgɔ tun bɛ voter balimamuso y'a fɔ cogo min na ka jate mɔgɔ tun bɛ voter ko 3 4 kɛ o tun tɛ damatɛmɛ ko dan ye jamana kɔnɔ o ye jamana ɲɛnama ye mɔgɔw ka voter ko 4 3 kɛ jamana kɔnɔ jamana autorité mɔgɔw bɛ se ka solution foyi ɲini o la carte ɲinina tun ka fisa n'o ye mais an y'a ye hali carte ɲinina la ça va pas parce que maliyɛn fanba m'a sɔrɔ donc avec la carte biométrique an bolo ko mɔgɔw bɛna sɔrɔ donc n'a u échoué la carte biométrique la ka na fɔ ko a bɛ taa élection forcée au lieu que k'a fɔ an bɛ présidentielle wagati kɔnɔ ka temps sɔrɔ bɛɛ ka carte biométrique sɔrɔ et puis c'est que vous oubliez la carte ɲinina la denmisɛnnin caman tun bɛ yen carte ɲinina bɔ waati u bɛ san 10 na ani san 9 la mais bi u si sera voter u tun tɛ se ka voter bon n'aw ko k'aw bɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen voter n'u ka carte ye sisan par exemple ni maliyɛn ye 20 millions d'habitants 20 millions de personnes minnu bɛ voter aw bɛ taa 40 millions na o bɛ se ka kɛ cogo di ni mɔgɔw voter ta cayara ni jamanaden yɛrɛ ye o tɛ diɲɛ wuli ko ye donc an ka sabali ka na élection kɛ élection min ɲɔgɔn ma deli ka an ka jamana kɔnɔ a tɛ se ka kɛ mais pourtant Kawo a dit voilà donc plus encore et ouverture des campagnes est le 2 juin o de fɔra mais bi u bɛ campagne na déjà oui campagne bɔ de mun na n'o ye mun b'a to an b'a fɔ k'an bɛ siran transition ye an t'a fɛ transition élection référendaire organisé parce que a tɛ kɛ élection ɲuman ye mais e ko ouverture le 2 juin non oui le 2 juin ils sont oui ou non i yɛrɛ bɛ autorité mɔgɔ dɔ ye déjà o b'a fɔ kɛ e ko k'i sera campagne mais e ka dalu ye jumɛn ye ne ka dalu ye min ye min ye d'abord o bɛ taa fo école la jɔn bɛ taa école la mais jɔn bɛ taa école la n'a bɛ ɲininka la autorité jɔn bon je prends un exemple au niveau de Sékou au lycée Cabral de Sékou et gouverneur ni maire ni fɛnw u bɛɛ délégara ka taga ko ɲɛfɔ ekɔlidenw ɲɛna gouverneur wa le gouverneur de ka taa mun fɔ si ka taa élection kɛ cogoya fɔ mɔgɔw mais Bokar o bɛ se ka kɛ cogo di gouverneur bɛ se ka taa fɔ cogo di ko k'a fɔ oui ou bien ka taa fɔ ko k'a fɔ oui de ya parce que campagne oui et non de ye o voilà campagne expliquer o fana ni campagne tɛ kelen ye o moi je pense que nin bɛɛ ye ouverture de campagne waati de ni campagne dayɛlɛ la ni détails bɛ se ka di et puis ni détails bɛ di c'est pas l'autorité qui va donner quoi. Moi, je pense que c'est les partis politiques et les différents organismes où les gens ont eu des explications. Donc, on va dire qu'on fait une barre qui a travaillé ou non, c'est quoi? Bon, on t'a fait, on va boycotter. On t'a fait qu'à ta élection là. Parce que d'abord, nous avons l'élection, on est nous quoi. Fana fait le beau boulot quand oui passé. Et nous oui passer la colonne, on va la autour de deux Chine. Donc, on va éviter. On va chez même quand ta élection oui non, on t'a vu non en ligne oui. Déjà, fin bébé qui a cher à ce soir. Et même degré mi kumbora ko ka carte biométrique dron ke ka élection ke ko shuma ko duguma je en pleine session du CNT ministre bora ka décision ta ka fo ko am se ka voter ni carte be ka soro CNT mo ko wera makuma alors que pacifique CNT de folo o shira so so ni nous te session na ni CNT mo bita vacances là o bi se ka fo ministre bi se ka degré do se ka blaga o ministre bi se ko ta ka baraka yelu kana mais ka ordonnance ta ka ni décret suguba bɔ carte biométrique a fɔra ko carte biométrique de bɛ kɛ ka vote kɛ o sira sɔsɔ de bon an ma sɔn ni si ma bon ne ko n bɛ don NJ ta kɔnɔ je pense si vous me permettez. oui mais NJ ta voilà e don parce que olu bɛ commencer ka baara kɛ ka ban voilà an y'o ye filan non an commencer ka k'o ye dɔrɔn dara ninnu bɔra don min na o dugusɛjɛ an y'a ye dɔrɔn commencer ka mɔgɔ ta tan commune 4 quelqu'un représente là-bas tout et tout je pense qu'ils pourront faire ça. pour que k'a yira élection tɛ se ka kɛ élection bɛ ka forcer wa élection bɛ kɛ élection bâclée hali NJ yɛrɛ pérennité NJ pérennité sur tous les plans installation na NJ pérennité la. mais après ça ko voilà ko 90% NJ yɛrɛ tali kɛra cogo min na e m'a ye fɔlɔ NJ tali kɛra tirage au sort de élection na élection tali ka kɛ
tirage au sort mais comment boro moi chance ko di mako be se ka tawla ka soro ils sont pas forts techniquement. Moi je pense que l'élection ko be sincère jamana ko ni ta fait jamana élection et élection koloni surtout ka jamana freelani élection ni be élection ni ke ko tali tikani au 6e yo to pour y aller élection fana manake an ye debese mun boala no le chiffre élection du sadje de bagay même afri mais do be non lu bagay ke dugumina o te voter dugulo o de kacha ne orgo so ne wa kanyigali no te faso dunya no kanyigali ya jamana o décision ta ko lu bo faso dia la alors que élection référendaire kana ke jamana de bela jelendi mo be nyina miko élection référendaire o ka gele élection présidentielle il se ga élection présidentielle baglé ke ni président mi mina no kra président nyina ma baye mi bi se ga jamana dla abi jamana dla aka manda corona la ka déjà manda ka wasoro jamana la fira mais élection référendaire no kera il se ka sambina ni sambi sabake kuma ambe niveau 1900 ka sore mi bolo magala avec gelea parce que toujours ni ki ba ke opposition bi déranger jamana dum bi déranger bon donc ni au prix de par ko keka jamana dindo ke bolo ko feto ko la jamana wolo sebe mais au manake d'accord amo gela de kono OK Bokar vraiment bita c'est ça Ismaël man bébé for mais kako ko disposition betara bon ego ko vraiment ko akanga ke dans les léger de disposition betara oh mais amana ga tuwo et avec il faut avec ko moyen allez ma ko moyen faire faut moi partenaire traditionnel beto forana ya fam voilà donc Ismaël amina il faut faire ni bella mais c'est que il fait tu es convaincu que ni abika absega ki akana ka kedi o abike parce que kada muka ministre ayra ka fo big jamina douala a bebora maleko partenaire ministre du administration territoriale colonel Abdoulaye Maïga ka war bebora mali question de konnala aya préciser la payame partenaire kelen adrome kelen tenir référendum ina aya fo kabla maintenant permis ko ni fengo kuma munu na fo akra kuma nye bla de kabla abse ka ke permis cardinalité fait encore lu se ka voter mais au correcte ka fo a fora kuna don sera ko permis be voter au ka fo kuma kono ko ro clé donc ministre m'a précisé Ismaël comment flabe fora de maintenant il fallait il va voilà mina kuma dimo il va voilà ka fo ko no kwa fora no a fora wa ka fo ko we ko si ça biométrique kuma ni parce que atena se ka faire ka permis ni faire nous bed voilà donc c'est fait ça dit que c'est on va photo de a fora c'est ma que fora quoi ça dit a fora de ko ni taya ta en tege ma carte biométrique ko na aya ta tege ma bon mais écoute toi oui de toi moi voilà il est combien de jours non attends non bon était c'est là au lieu de barachema maintenant mais le pas ça ma fera sur la fanade non elle va assumer bolo ta chela o mais va chela bon d'accord l'accusation que on le accuser amulu sudi OK d'accord la autorité le bolo be chala bon et si wargo ka na so ni partenaire wala be ka ndeme bien vrai que c'est des infos na date sur dia do ou ba appui mais ministre ira ka fo ko référendum mina organisé partenaire kelen adrome kelen tala donc a be financer anga budget la donc nete so galontika parce que le bolo bala maintenant à ma fo fena ko ni le 12 août sera ko wajibi kiseble ko permis carte d'identité nationale oni fen ko voter non on m'a fait officiellement a fera kuma de konna la ka fo ni ta ta en boloma carte biométrique ko na comme politicien dans la kuma tema parce que politicien do nani ni ko ye to ka do la avec comme il a fo ala ma de ka dimi ka jugu ni ta ka bli kama koro ibe kla ka bla quoi mais neti sosore mais e kuma de fo de e ko ministre ya fo mais politicien to danga doni na ku nyuma sisa ne ba ko le do politicien mu ke ministre ya de ya fo ko sisa bon ai ni mais pour e la politicien mais ama confirmer qui très daka ka fo ko wajibi ki se blé ko voter be keni permis avec une carte d'identité avec une maintenant politicien ne ka kuma kama la ko ni fora ko e be kam na ke élection baklele al ça fera tabal ça donc politicien ou va ko ka kele muru be fa ta élection surtout 20 février mao donc ou be fait ka côté trop ou be kuma do soro ka gushili ke mais c'est une fait noko woti na ibe ka ala ka yina la na ba se la constitution changer ni mfa ira Traoré a ira ka fo
ko i kalana togo charia ko itana charia doni charia donbagaw ye et que olu ka tona charia donbaga ba fila b'a la n'o ye Sheriff Kori ni Dramane Jara ye donc wagati min na i bɛ k'a b'a essayer k'a bɛ yɛlɛma dɔɔni don a la o tun bɛ min o wagati wagati min na n bɛ segin ka na n balimamuso ka kuma na a yɛrɛ ko k'a ka faniba ye n ye effectivement c'est vrai nin kɔfɛ a bɛna kɛ mɔrɔ fan ye donc Bokolo n bɛna mun fɛ Bokolo en réalité an tɛ a banna a y'a yɛrɛ ɲininka ko n ye kɛlɛ ko min na ko n bɔra la parce que o wagati n ka kɛlɛ tun ye mun ye an ka constitution tun bɛ ka taa dilan kɔ kan ni kɔfɛmɔgɔw de da de tun b'an ka constitution na munna pour ka mɛ nin pour la parce que nin constitution in na nin bɛɛ kɛra Mali de kɔnɔ maliyɛndenw ni da donna la maliyɛndenw ni ɲininkara a la u k'u hakilina di an bɛna ko minnu b'u la donc o de taara ka baara kɛ ni nin ye c'est pour cela que n bɛ nin fɛ donc o tun ye k'a ka question jaabi maintenant ka segin ka na tuguni ni référendum an y'o kuma de fɔ ministre a yira k'a fɔ an ka budget o de ye nin baara o de bɛna nin baara kɛ wa ne dalen b'a la fɛnɛ le 18 août a tɛ bɔ a ma parce que n y'o de fɔ n ka kuma daminɛ n y'a ta kuma daminɛ ko ne b'a la o an bɛ degun o degun na insécurité fɛn fɛn bɛ anw kan mun de nana ni insécurité fo k'an wuli président kama président ka fanga bila parce que vie chère bɛ yen gɛlɛyaw bɛ yen insécurité bɛ yen an denw ta ka taa école la an ka militaires bɛ ka fanga dɔ wɛrɛ tɛ o Kidal ko problème de bɛ anw da la accord ko problème de bɛ anw da la fo ka solution sɔrɔ o accord ko la o accord ko mun nana kɛ et maintenant o donné don ni constitution kura in kɔnɔna la u ye mun fɔ effectivement tiɲɛ don n'i ko k'i bɛ taa élection kɛ ni permis de fɛ ne yɛrɛ mun sigilen filɛ n'a fɔra an ka tiɲɛ fɔ jamana ko la o ye élection bâclée non mais an bɛ tiɲɛ kuma de kan voilà jɔ kuma de kan merci c'est pas parce que k'a fɔ ko majorité ni opposition ko kuma bɛ yan non ni mun finen don a bɛ fɔ k'o finen don n'i ko k'i b'o jɛya i bɛ k'i yɛrɛ danpe tiɲɛ bon i bɛ danpe ko la bon an k'o kɛ sisan ko le 18 ko a fɔ k'u bɛ taa ni permis mais n bɛna nin mun ye fɛnɛ n bɛna nin kuma min ye fɛnɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ transition mana kɛ jamana o jamana kɔnɔ pouvoir sigilen don nkalon de kan o ye taa nin pouvoir mais bien sûr pouvoir sugu jumɛn transition bɛ nkalon de kan a kɛra diɲɛ jamana o jamana ye mais nkalon mun don a bɛ komi n'a fɔ i bɛ nkalon mun tigɛ ka furu dilan parce que anw de wulila k'an jɔ k'a fɔ ko président m'an kunna a ka bɔ an kunna k'an t'a fɛ n'o ye IBK ye an y'an t'o kɔnɔ sɔrɔsiw nana k'a parachever mais ne ko o bɛ kɛ wagati min na parti politique bɛ minnu bolo ne ko société civile minnu tun bɛ yen jɔn de wulila ka ni sɔrɔsi ninnu kama k'a fɔ a ye segin caserne kɔnɔ an tɛ fɛ an ka fanga ta mais n ko tugutuguru kɔ. dɔw y'a fɔ dɛ. dɔw y'a fɔ dɔw y'a fɔ bɔ wa. u ye jamana bɔ wa jɔn interdit k'i kana jamana bɔ. ne ko Turki o jɔn de ye fanga ta k'a di Turki président ma Erdogan ma a ka population tɛ yan militaires b'a minɛ ka char labɔ dugu kɔnɔ ka avion na wuli sanfɛ wa jamanadenw de m'a fɔ a bɛ fara k'an faga mais an ka président bɛ segin a nɔ la mais pour que o m'o kɛ coup d'état joli kɛra Mali la nɔ parti politique société civile jɔn de ko ko sɔrɔsiw a ye segin an ka don caserne kɔnɔ yan a t'aw placer et que n ka bɛɛ de bolila premier ministre ni dossier placer nɔfɛ o la coup d'état bɛ ka kɛ répétition an ka jamana kɔnɔ parce que sɔrɔsiw yɛrɛ y'a ye k'a dɔn k'a fɔ u tigɛr'u la de a bɛ to bɛ kuma kɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ta ye place ko de ninnu ta tɛ ka démocratie préserver ka se ka démocratie lakana olu minnu mana wuli kuma o kuma jeli de kɛra ka nin constitution in sɛbɛn a tɛ changer a bɛ to a nɔ la ne ko an bɛ constitution min yɛrɛ kɔnɔ n'o ye 92 constitution a ye insécurité bali ka kɛ Mali kɔnɔ wa ne ko u b'a la ko référendum min kan ka na maa la ko miliyari bɛ ka taa tiɲɛ o mais n'u da bɛ kuma kelen na o ye jumɛn ko président sigi donc ça veut dire que ninnu bɛ président de nɔfɛ jamana ka c'est à dire que jamana ka bɛ tɔɔrɔ mun kɔnɔ o t'u intéressé dɛ ninnu ka bɔ yen président sigi ka kɛ anw ka se ka na alors que aw dun ko insécurité bɛ yen ko référendum mana ka kɛ ko kɔngɔ bɛ mɔgɔw la ko référendum mana ka kɛ ko miliyari bɛna taa don nin référendum na k'a kɛra ka ci wɛrɛ ɲa a dun mana ko ka président sigi kɛ. mais Fane a mana kɛ cogo o cogo jamana se ka jɔ ni politicien fana tɛ dɛ parce que c'est un politicien qui va toujours gérer ce pays là. mais politicien de taa n'o fɔra ɲɔgɔn fɔ fɛn c'est pour ça que i ma ye n ka accusation ka b'u kan parce que munna an ka impôt n'an ka fɛnw bɛ ta ka di olu de ma u ka jamanadenw la kunun donc jamanadenw de tɛ k'u yɛrɛ ye u ka baara fanba kɔnɔna la o de bɛ ka an se nin bɛɛ ma sinon n'an y'a yɛrɛ u ka baara kɔnɔna la a tɛ kun sɔrɔsira k'i bɛ coup d'état kɛ an ka jamana kɔnɔna la parce que munna ni coup d'état kɛra n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔ Madara n'a bɛ ka n su ni coup d'état a fɔra Mali constitution de kɔnɔ ko ni coup d'état kɛra yafa togo tɛ a tigi ma yafa togo yɛrɛ tɛ a tigi ma ne ko Bokilo e de b'a fɔ a tigilamɔgɔ ye k'i yafara ayi
e ye maamu élu k'a ka t'i ka kuma fɔ assemblée kɔnɔna la k'i jigiya k'a ye dɛ o de tɛ taa e bu kelen ɲininka ko coup d'état kɛra e jɛra n'a ye walima jɛnɛ a t'o kɛ dɛ ale de t'i tɛgɛ kɔrɔta ko wa ko n jɛra n'a ye n yafara karisa ma alors que a dun kɛra ka taa base min y'a sigi ka t'o consulter k'o ɲininka alors que an ka wari bɛ d'a ma o de kama jamana ka impôt wariw bɛ d'a ma o de kama k'a ka parti financer jamanaden minnu b'i sigi ni fɛn min bɛ yen u kun ka segin i ka t'i ka base la i ka t'u hakilila ɲininkali kɛ o tɛ k'an na o an kulola fo ka dɛsɛ c'est pour cela que nin transition in kɔnɔ an ko wari min bɛ di parti politique ma u k'a tɛg'u la parce que an ɲɛ t'a jɔyɔrɔ la u ka baara kɔnɔ an ɲɛ t'a yɛrɛ la sinon kuma tiɲɛ ye tiɲɛ de o transition mana kɛ jamana o jamana kɔnɔ pouvoir sigilen don nkalon de kan wa i mana ko o ko o wagati kɔnɔ fana i b'o minɛ o kɔnɔna la dɛ hali assise la a yɛrɛ kumana assise la wagati kuma ka commencer ka minɛ a la ne y'a ka vidéo lajɛ forokiya bilen bɛ dɔ la ne de tun b'a kɔfɛ voilà n ko kuma continue ka kuma fɛ ok ma fɛn bɛ n'o ye donc n bɛna mun fɔ Bukele k'a fɔ kuma kɔnɔ n bɛna mun fɔ c'est à dire nin bɛɛ de kɛra jamanadenw ɲɛna sariya de virula parti politique ɲɛmɔgɔbaw ɲɛna u ma kɛlɛ mun k'o kɔnɔ dɛ le fait que place ma sɔrɔ sisan an bɛ ka taa ni sira wɛrɛ ye kunkolo kɛlɛ de bɛ yen dɛ coûte que coûte ko fo ninnu de ka bɔ yen an ka taa présidentielle la a dɔ ye sécurité bɛ mun na président sécurité o kuma bɛ fɔ donc a kuma kuncɛni a d'a ma ka na lajɛ c'était ko kuma mun. an bɛna o débat wɛrɛ mais an bɛna voilà an bɛ segin an bɛna dernier mot di aw ma ka dɔgɔ aw ma kuma n'a fɛn quoi bon ka di yan parce que kuma caman fɔra ne y'a ye aw yɛrɛ hali bi est ce que nin référendum nin est ce que a bɛna se ka kɛ wa. Bukele n bɛ fɛ ka min fɔ fɔlɔ dɔrɔn o ye fɛn ka fɛnw faamu k'u bɔ ɲɔgɔn na élection présidentielle ani référendum fɛn suguya kelen tɛ ayi sariya kuma n'a bɛɛ kan référendum de kɔrɔ référendum de sariya ko diyagoya a bɛ kɛ jamana fan bɛɛ la o ma fɔ élection présidentielle la non il faut pas que minnu t'a dɔn an k'u don fili la encore une fois sariya ko référendum parce que fɛn min don sariya sunba de don a tɛ boli jamana fan dɔ k'a ka fan dɔ to yen a tɛ boli jamana kɔnɔ den dɔ k'a ka den dɔ to yen wa n'i y'a ta maaw tɔgɔ la n'olu tilala ka wuli sini ma sinikɛnɛ ma ko an t'an yɛrɛ ye nin kɔnɔ dun e b'o kɛ cogo di i b'o gérer cogo di donc référendum u bɛ k'a fɔ u ka kumaw kɔnɔ ko minnu bɛ k'a fɔ an kana taa référendum na olu de bɛ k'a fɔ k'an ka taa élection présidentielle la je n'aimerais pas être à la place de mon frère Kawu parce que tellement qu'il est a bɛ ka exercice difficile min n'a b'a kɔnɔ f'a bɛ ka ɲina k'ale yɛrɛ ye politicien a b'a fɔ ko politicien e bɛ yan PACP de tɔgɔ la i ye politicien de il faut s'assumer i ye politicien de i bɛ yan parti politique de tɔgɔ la contrairement à nous autres an kɔni bɛ ne ni balimakɛ bɛ yan fa ne bɛ yan société civile la n ka fa mais Kawu bɛ yan parti politique de tɔgɔ la toujours assumé donc kana fɔ ko politicien parce que n'i ye o fɔ i bɛ k'i yɛrɛ de fɔ quoi et puis n'i y'u neni i yɛrɛ neni n b'a fɔ k'i y'u neni dɛ bamanankan n'a fɛ cogo de don donc élection si y'a fɔ ko politicien n y'a noté yɛrɛ élection présidentielle ani référendum olu tɛ kelen ye an ka o fɔ k'o jɛya jamana kɔnɔdenw k'o dɔn wa élection référendaire tɛ se ka kɛ jamana fan dɔ k'a ka fan dɔ to yen ne ka kuma tɛ o sariya sunba ka kuma de don a bɛ sɛbɛn don min na ne tɛ n ka dɔgɔ yɛrɛ mais sariya sunba ye min fɔ an bɛ baara kɛ n'o de ye n balimakɛ ko démagogie de don k'an bɛ ka nin minnu kɛ démagogie ye min ye o ye i b'a dɔn i ye journée de souveraineté décrétée le 14 janvier ka tila k'a fɔ i ka kuma kɔnɔ ko ni élection in bɛna to Mali bɛ kɛ malidenw ta ye ka tila o kuma kelen kɔnɔ tuguni ni élection in ka solliciter Union européenne fɛ k'olu kana ni élection financer à hauteur de 15 millions d'euros. C'est-à-dire muna an tɛ nin fɔ jamana kɔnɔdenw ye jamana kɔnɔdenw minnu n'an bɛ k'a f'u ye k'an tɛ Faransi fɛ Faransi c'est le deuxième pays contributeur min bɛ contribuer Union européenne na muna an tɛ nin fɔ jamana kɔnɔdenw ye. mais a ko État ko k'ale de bɛ nin jɔna. mon frère tɛ labɛn o ye. jamana kɔnɔdenw ne ma nin solliciter dɛ
mi y'a ye a ɲininkali tɛnkura an balimakɛ la n'o ye kaw ye a yɛrɛ ko ko an ka partenaires tɔgɔ de tun bɛ ka dɛsɛ ka fɔ mais effectivement Union européenne de don an kana taa munumunu ko Union africaine ou bien fɛn dɔ Union européenne de sollicitera à hauteur de 15 millions d'euros. Donc Mali gouvernement de l'Union européenne sollicite. On a qui ah bon? Ils disent qu'ils vont accompagner. Quand tu as mais il y a notre droneta. 15 millions d'euros ku yɛrɛ de ko k'u bɛ na n'a ye n'u yɛrɛ ko k'u bɛ na n'a ye e ko n ta ye n yɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ na n'a ye fana u tɛ na n'a ye ten dɛ u b'i ka élection supervisée de olu de bɛ na superviser a kɛra ka ɲɛ wa a ma ɲɛ wa e ko i tɛ fɛ ka maa minnu ye an juguw don olu de bɛ ka terrorisme fɛ bon o n'o t'aw ka kuma ye o ye a fanba ka kuma ye parce que o ma fɔ yan bi mais k'a fɔ ko e bɛ taa an n'olu nana i tɛ c'est-à-dire tuma dɔw la i bɛ to dɔ de ye i sigilen ka wuli k'a fɔ ko n fara i fara mun na e ko i ye i ka yɛrɛma hɔrɔnya e ko ye Babemba si ye e ko ye Sunjata si ye e ko a tɛ k'e la e disi de bɛ gosi e ka jamana kɛra i ta ye Mali kɛra malidenw ta ye 15 millions d'euros non anw ma s'o ma o a k'an ka bɔ aw yɛrɛ de kun yan o fɛɛrɛw de fana k'an ka tigɛ maa minnu bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la mais ne t'a fɛ tile fɛ su fɛ n b'a minɛ n t'a fɛ kɛnɛ kan n bɛ n bolo don tabali jukɔrɔ i ye kumaba fɔ su na dɛ a kan ka malidenw k'u yɛrɛ ɲininka o tuma la jɔn de bɛ ka jɔn nɛgɛ jɔn bɛ ka jɔn nɛgɛ article 118 min n'an y'a kuma fɔ a fɔra ko an balimakɛ ko n'an ye élection in kɛ k'a bɛ na pouvoir légitimer non moi je dirais plutôt que ça c'est une constitution taillée sur mesure ka constitution sariya sunba ta k'a tailler k'a bɛn mɔgɔ dɔw ma ne balimakɛ Fane ko hali n ka Fane a ko n kun bɛ ka kuma ta concertation kɛyɔrɔ la a b'a dɔn ne bɛ kuma ta n tɛ kuma ta ni démagogie ye n tɛ taa ni cuillère kɔ ye don min na ne bɛ taa dialogue national inclusif la i bɛ ka mɔgɔw de tun bɛ fanga la o don an y'a f'u ye n ko n'aw bɛ sariya o sariya ta aw kana kɛ sariya taillée sur mesure ye n ko bi n bɛ fanga la mais sini n tɛ fanga la dɛ o don an b'o fɔ don min na maa si t'a dɔn ko fanga in bɛ bi mais fanga binna o donc bi tuguni de violation sur violation fɛnw bɛɛ bɛ ka violer an bɛɛ lajɛlen ɲɛna charte violée la loi électorale violée la hali k'aw y'a da don loi électorale min na normalement EJ bɛ mun kama ministre yɛrɛ man ka bɔ hali ka date fɔ loi électorale côté EJ président de b'a fɔ ou bien EJ ye coquille vide de an bɛ EJ yira jamana kɔnɔdenw na mais ministère bɛ baara ministère de bɛ k'a gérer a dun fɔra ko k'a bɔ ministère de bolo réforme yɛrɛ kun ye de ko k'a di EJ ma EJ ka jamana élection organisée EJ ɲɛmɔgɔ bɔra a ko aw da tura la k'a ko baara kɛra ka ban ko tile fila hakili la a fɔ don ni bi cɛ tile fila tɛmɛna dɛ a kun kan ka se ka bɔ k'a fɔ ko tile fila tɛmɛna wa an tilala baara la mais ka yɛrɛ n t'a fɛ ka kuma tigɛ o e ko ministre ma kan ka d'a ma EJ lo kan ka nin kɛ o yɔrɔ la a bɔnna mɔgɔ fɛ e b'a fɛ ka mun de fɔ sisan donc ministre ma kan ka datu ko yɛrɛ kan loi électorale ministère da bɔra a la de a bɛ di fɛn de ma EJ de ma EJ de kan ka loi électorale fɛnw organiser ka kumaw bɛɛ fɔ EJ a ko EJ kan ko ka jamana kɔnɔ parti politique ni société civile k'olu bɛɛ invité tiɲɛ don parce que ministère da kan ka bɔ a la k'a to EJ bolo EJ ka rôle de ye ninnu ye et puis EJ kan ka partiw fara ɲɔgɔn kan ka c'est-à-dire élection ko kuma tɛ se ka fɔ ni parti tɛ mais an bɛ élection min na tan nin tɛ élection fɛn ye nin tɛ ko mɔgɔ bɛ na sigi nin élection référendaire de élection référendaire min an bɛ deli k'a fɔ n bɛ segin ka na n ka kuma kɔnɔ on a depuis que cette transition a commencé c'est de violation sur violation charte violée la
loi électorale ou violer la wa constitution be ka violer avec ka sengi ka kla ka violer mais ambe ko be banaliser ali ko ka angana fo ko milliards dona élection na ko e démagogie et anka wari kanka no fo milliards dona be carte biométrique la kanka na o kuma fo mais na ma fo ni ko jamana ko nyemoko makaka fembe kan est-ce qu'il y a des efforts fournis tugunia bon on ben de la ka mogo bla ka c'est-à-dire ka mogo ta ku bla yoro la ku sangoro ta ku klokoro kuma duma fuye yera be sira parce que i yere ba don masse ni yoro la mais ka sabe ka dake ka nase ala ba me ke kololo nyere ba il est temps anga bokono anga do mun kono anga nyeshi jamana maka nyeshi jamana kono deuma personne n'a jamais dit en aucun moment ko anga jamana jo parce que ko insécurité bi machi manifo mais fanga doko élection référendaire on est élection présidentielle ani élection législative ani municipale on lutikele na sur la présidentielle de législative de ante bokani kuma fo mais ni aboli ka kuma fo c'est que élection mindo ani to tikele ale tise ka bakli non seulement atise ka bakle wa atise ka ke fe fana kibe jamana kono dendo semboala ka ke jamana fandola o fana fente donc pour moi aujourd'hui anga milliard munu tiena ou do robe peut-être on be bamako ya ambe climatiseur kono on ta do ou do robe mais ngolo mimbi dembugu za mimbe chikela farabugu min dalembe gauna be shilare marfa chikambe kula shikula wuli olu ba do ko milliard d'euros bi abna barake non ça excusez yoro do fo eji ka fe na ministère kala ministère dabe eji ko lade ministère mina eji appui aka bara kono eji sikika re do yo ministère be j'arrive ministère be eji appui koro ka faraika mais atenya tout à fait abe faraye kandi d'accord mais ko sisa ko ne bena appuyer non et comment fort j'ai vraiment écouté religieusement laissez-moi l'amabilité de me laisser terminer mais na kanya i deme i kungola ani ne pousser ka boye ka njo nyama olutikele eji kanga ka bla amina kono aka bla ka bara kono aka ka ke chogo mina ka wodeke mais ni ça dit ko shumi be do abedo ka be do shumi be dia obedo ka bini owula ni ambe fe anga nyetugo ni bedeka ça dit ni femfe fo ye jugudi ni femfe fo était fait transition de kanye ni femfe fo non vraiment sortons de ça. Là, encore une fois, comme il l'a dit, la transition n'appartient à personne. Okay. Une transition n'a pas pour vocation d'avoir des opposants. Transition wati me ko kala filla ka masiki. Transition e fanga frontière fanga di. Fanga be soforo kuna e ka barate foye fo ka fanga sama kala doso. Ala doso li koro emwe ka bo transition kono. O tise ka ke ni ma élection organisée mais ka foko on de koko ka élection présidentielle ame fait de ka organiser ame fait ante fait référendum à valeur ajoutée mundi ni référendum ke bi dobe bo an na songola wa an na fe on songola wa ni référendum ke rabi e bi courant soro wa gaw ko be bo kelela ko courant tout fait wa ni référendum ke rabi est-ce que ambe lakana bale amina bi bale wa référendum valeur ajoutée moi l'article 188 article 188 de bafo comme nous y fanga boka bi nominé chokotula ni référendum kera ya fa kelen do ma wa nominé chokotula ay ni fo maldewni référendum kundeni article 188 Google non mais comment non mais ça amna comment dama le boulot amasega bana ile furata parce que ni tiebe ka fo mais seulement comment mbega fo ateka ti Jimmy Strafe ore la nyana ko mbeka mais mame article 188 ko nominé chokote fanga bimbagaula ya fa kelendo ma wa te poursuit. Mais donc, obé papier nous connaît. Obé papier kono article 188. Là-bas kono. Ode sari kuma kunye nindi kana ta munu kana foko mali be segi mali dew ma kana foko mali kera mali dew tay ode démagogie ode ka bolo biri mali dew hakili la ni de tien wa
a dɔ wɛrɛ jumɛn bɛ yen o ye ni référendum passera cour constitutionnelle min bɛ yen bi n'o membres sigira Ibrahim Boubacar Keita fɛ Ala ka hinɛ a la olu ka mandat ye san 7 de donc mandat in ma ban fɔlɔ est-ce que i bɛ se ka da olu la k'a fɔ k'olu ka élection présidentielle organisée a ɲininkali donc n'a bɔra yen olu fana ta in bɛ ban de donc pour moi n'a bɔra o fila in na valeur ajoutée c'est quoi a bɛ mun de lafalen maliyɛndenw ka gɛlɛya la parce que an bɛ kuma ni mun ye maliyɛndenw gɛlɛya min b'a la a bɛ mun de b'o la a bɛ mun de falen an ka quotidien na pas plus tard que le vendredi gawo bɛɛ bɔra ka yiri minɛ ko nin y'u kalo fila courant t'u bolo réseau tɛ yen foyi t'u bolo mais jamana min bɛ ten ne b'i ka confort ni kɔrɔ n'an ko k'an b'an ta an ka climatiseur ninnu dɔrɔn fɛ k'a fɔ ko vraiment ça va élection bɛ référendaire bɛ se ka kɛ ou bien milliard donna carte biométrique la o tɛ baasi ye alors que an ka wari de don wa o milliard don yɔrɔ o wɛrɛw bɛ yen min tɛ nin ye. d'accord donc Bokar sisan an bɛna mun kɛ voilà an bɛna tour de table voilà conclusion solution bɛ e yɛrɛ fɛ i y'a faamu mais an b'a daminɛ ni fɛnkɛ ka sɔrɔ ka kuma fɛ. Merci Traoré. Yali n ka don kuma kɔnɔ n bɛ yɔrɔ dɔ lakile n'o ye Segu problème ye parce que n y'a fɔli min kɛ n ko gouverneur taara lycée Cabral la c'est une délégation du gouvernorat et avait accompagné par le maire de la commune urbaine de Segu. Bon i wele de k'a f'i ma ko écoledenw de wele k'a f'u ɲɛna k'u nana ka n'u sensibiliser. n ko o i wele de sun na k'a f'i ɲɛna. non mɔgɔ si ma wele kuma don quoi kuma ye to de ye. bon d'accord n'i ye dɔ wuli dɔ bɛ da sanfɛ. ok n balimakɛ n b'a ka kuma dɔ fana tile a ko juriste minnu bɛ bi ne ko ne dalen b'u la ko ne bɛ appel du 20 février kɔnɔ n'u ye ko ne ko mɔgɔ i bɛ se ka kalan i bɛ se ka ko dɔn mais n'i tɛ sariya dɔn sariya bɛ se k'i minɛ n ko olu anw jigi falen don n'o ye bi maliyɛn minnu t'u yɛrɛ ye nin kɔnɔ n'olu ka kuma ye parce que jamana janfalaw tɛ donc o juriste u tun bɛ IBK ka temps kɔnɔna la dɛ mais IBK tun ye président de président min élu la démocratiquement n'a ko k'a bɛ constitution falen o juge man k'u da don o la parce que jamanadenw de y'a ta juge ka kuma bɛɛ bɛ marifatigiw ta de kan ko marifatigiw de dɔrɔnlen tɛ ka maga a la u ma dɔ wɛrɛ fɔ n'o tɛ sinon hali marifatigiw bɔra sini ni président démocratiquement élu nana n'a ko k'a bɛ constitution falen anw ka juge ninnu tɛna kuma la parce que o tɛ sariya sɔsɔ ye n b'o yɔrɔ tile a k'o faamuya k'a fɔ cɛw kun don kunun bi cɛw don fɛnɛ n'i y'a ye bi u bɛ kuma marifatigiw fɛ u tɛ siran u kun tɛ siran ka kuma IBK ɲɛna mais o dɔrɔnlen tun tɛ ka kuma IBK ɲɛna donc ni n bɔr'o kɔnɔ n bɛ min fɔ comment dirais-je loi électorale o min imposera an kan kɔfɛmaaw fɛ o ka kan mais loi constitutionnelle ma oblige anw ka kɔfɛmɔgɔw fɛ o y'anw yɛrɛ ka dugukɔnɔmɔgɔw de ka intérêt ye n'o ye autorité ye Kadija y'i da mago kuma dɔ la sisan les 9 sages la cour constitutionnelle o yɛlɛmani ka d'u ye kun min na n'o yɛlɛmana o bɛ se ka kɛ sababuya ye ani constitution kura kɔnɔ a indiqué don a kɔnɔ cogoya min na ani loi électorale kura ko 4 mois avant les élections autorité mɔgɔ dɔw bɛ se ka démissionner ka kɛ candidat ye donc peut-être cɛbɔ b'u kɔnɔ ni cɛbɔ b'u kɔnɔ u b'u favoriser o ye intérêt personnel de o tɛ jamana ko ye donc n bɛ min fɔ o yɔrɔ la o ye vraiment an ka baara kɛ ni hakili ye une transition kalan de kɛra serment de prêtera devant les Maliens ko maa o maa bɛ charte côté maa o maa bɛ baara la au niveau de haute autorité u man ka kɛ candidat ye y compris le président de la transition actuelle Assimi Goïta il était vice-président à l'époque donc an b'o yɔrɔ bɔ a la ni vraiment Maliens sigalen b'o yɔrɔ min na k'olu yɛrɛ dalen b'a la ko o tɛ a bɛ se ka bɔ k'a fɔ k'a tɛ kɛ candidat ye an ka kɛrɛfɛ jamana dɔ président bɔra k'a fɔ a tɛ kɛ candidat ye bi a tɛ kɛ candidat ye sini o bɛ mɔgɔw rassurer dɔɔni au moins référendum ko la hali n'a man ka kɛ mais ni ko bɛɛ dabirilen don ten o bɛ mɔgɔ siran donc ne bɛ min fɔ bi Mali bɛ yɔrɔ min na Mali mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn sama na Mali mɔgɔw bɛ an ka jɛ an ka jamana de jɔ la tiɲɛ de bɛ se ka jamana jɔ nkalon tɛ jamana jɔ fɛn fila n'i y'a da mɔgɔ ɲɛ kɔrɔ k'i t'i ka intérêt personnel kɔ i bɛ jamana ko de la i b'a dɔn bi ni élection référendaire in tɛ se ka kɛ wa a kɛli bɛ jamana jigin dingɛ kɔnɔ foyi t'a la min bɛ jamana in bɔ nɔgɔ la a bɛɛ bɛ jamana in dafiri de ne ye yɔrɔ min fɔ ne balimakɛ y'a kuma gosi n'a bolo ko ye n'o ye accord d'Alger ko ye mais o ko jɛlen bɛ ne bolo o yɛrɛ dɛmɛbagaba dɔ ko Mali tile bɛ feere mais a y'a fɔ a t'a kɔrɔ dɔn Mali tile feereli ne ko n bɛ n da don a la. o ye débat wɛrɛ ye voilà a ye n ka fɛ ka débat wɛrɛ tɛ non waati dira a ma c'est important non faut laisser ça quoi parce que n'i y'a ye CEDEAO y'an wele k'a remercier opinion internationale y'an wele k'a remercier k'an ye élection référendaire date fɔ parce que a ka d'u ye de o. ok
ça t'a vu. Donc ne me beaucoup mal mais faut les gars avec ouais ne me beaucoup faut pas bah pour les gars beaucoup mal mais malien tchena muso bela jeni fo ben baraka ñogon fo ben mali politique mo fo vraiment wa ke jamana fe o ka jamana ndeme ka jamana mbobulula parce que bien que la ina sendale bien que la ka oti on est politique mo demisenu non ye courage so ka bo ka jamana joli sirata o kan ga accompagner ma courage so ka ke manga fo bilisa on nyama mimi jamana intaka dinga kono jamana intaka li dinga kono o may jamana din shila shima et politique de be jamana jo jamana o jamana ni ma se ki jamana o jamana di ma se ka jamana jo politique ita se ka jo fuyi politique mo mana par exemple ni ka tayri ka fini kena tayri ka bulu ita mene tayri la ka ta de Sénégal ma donc ce qui veut dire que ni politique bara china politique mo bulu abna ni politique mo woro de pour que jamana jo kera fe mo wo jonu jaw ka jamana d'accord baw fo dans tes folies mina merci mais anga karamo bayre fo no edra mais auditeur ou auditrice fo merci mais mbalma collègue fo nous mi dibala baw refo le frère Traoré Abdourahmane Kao moi bi bolo bon yani nga iga kuma jabe me président fladi kuma kono aka kuma do la ngoko EG président ko administration territoriale bora ka dati fo ko atma kanga fo ma fo dira ka fo ya anga sharia article 74 ba permet dans certaines parties gouvernement se ka boka légiférer et habilitation ni et assemblée fait pour que ça se fo donc et puis décret à collège électoral be convoquer ni décret donc administration territoriale be se ka fo bel et bien anga sharia bo permet bien sûr en pleine session le gouvernement peut demander par habilitation dans les domaines réservés par la loi obsaka flana ani ka ja ese ka ko kan kalen ke na yoro do la par rapport aux partenaires et Fane Boraka fo clairement je ne vais pas revenir là-dessus et puis à Koko Obnanga élection supervisée Mali autorité de Mali élection supervisée qu'a contrôlé maintenant il comme nous faut lui observateur ou des pour faut qu'on nous observation koro voilà bon au-delà observation de mon il faut superviseur s'il y a deux mots différents pour différencier c'est que comment c'est que comment non ni na koro ni kuma fly ka koloshite ni ay superviseur be observateur be ama fo ganza na afla be na koro donc kana mo ko fili quoi kana mo ko to fili kono kana mo ko to fili kono kana mo ko to fili kono afodro bamanangana ubeka émission bamanangani kana mo ko to fili kono allez-y voilà ni supervision tekele et en même temps khayra ka fo malé on nyana ka fo amé ni wati muna problème do de karanga jamana ko génération codé ni mumbe wati muna problème mumbe olu de bo problème nous de là 91 transition mi karanga jamana kono problème nous tumbe o hakinat nyemi yo de do anga gafe kono antamana no de fo kana seni wati ma amé ni wati muna ni wati nous fana wara gembero be do o kololo mumbe an ne kanga yeleme mo wéré tino yeleme ama fo yoro mu ye politique kele c'est-à-dire ni wati mumbe ami période de refondation muna refondation kanga ke propice de ka yelema chamano jamana kono amo yelema o de kono ni malidenw ka hakil nay ne be feno famia ka fo be démocratie exercice ni bena yelema ke yelema manoko ha gere kura bo woyon dante donc gele be na passer mo do be amanoko quoi mais o be ya a charia de mais o benata ama ira malidenw na o kana tromper parce que me wati muna c'est l'une des rares occasions munu mambulo ka yelema o do anga jamana kono malien ne be ka yelema no ke awa yelema o be ka nyefo malien nyene awa ne ba do transition ni malien de fa ba yenga abe ka ta tuka mena gela o be de mais gela ya nunu o shitambali kanga réforme ke parce que jamana fo to bono wala tant que ma réforme be ke texte là avec ke mo ko yere la donc baraf la be ka ke en même temps ka foko ni référendum yi et gɛlɛya dɔ b'a la an y'olu souligner o gɛlɛya ninnu an b'o remonter progressivement a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko gouvernement kelen dɔrɔn de bɛ élection organiser pour que élection ka ɲɛ parti politique b'a la société civile b'a la et acteurs wɛrɛw b'a la donc bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que a ka ɲɛ ni ninnu kelen dɔ y'u sen da o kɔnɔ k'a tɛ ɲɛ dɔrɔn o bɛ na ni kɔlɔlɔ de ye donc an bɛɛ ka ɲɔgɔn préjugé ɲuman kan an k'an ka jamana dɛmɛ an bɛ nin fɛn min mun na ni élection in tɛ ka kɛ kan dɔ kama ni référendum in tɛna kɛ kan dɔ kama a bɛna kɛ Mali ka hɛrɛ de b'a la donc an b'a organiser ka taa n'o de ye pour que an bɛ kulu min kɔnɔ an ka se ka bɔ o kɔnɔ an ye voie kura min ta an ka jamana kɔnɔ an ye orientation kura mun ta parce que jamana ye orientation kura de ta jamana y'a yɛrɛ bɔ garan dɔ de kɔnɔ k'a yɛrɛ bila jamanadenw ka hakilina kɔnɔ donc vraiment an ka nin processus accompagner pour que an ka jamana bɛ gɛlɛya min na an ka se ka bɔ a la ka lamɛnbagaw bɛɛ fo ani fɛn fɛn tun bɛ plateau la an tɔɲɔgɔn k'i yɛrɛ fo i ka invitation ok ne bɛ min fɔ malidenw ye o ye pour une fois an ka bɔ mɔgɔ ko kɔnɔ an ka kɛ jamana ko ye et encore une fois
an ka bɔ mɔgɔw bonya ka mɔgɔw la bonya fo ka tɛmɛ jamana jɔsenw kan parce que anw bɛ baara kɛ ka adamaden de tɛmɛ institution na ka mɔgɔninfin yɛrɛ bonya ka tɛmɛ a ka poste kan alors que jamana institution de kan ka bonya o de kan ka renforcer ka tɛmɛ hali mɔgɔ min bɛ a kan mais min fɔ malidenw ye o ye kuma caman fɔra yan ko ne ni référendum min kɛra a bɛ kɛ hɛrɛ ye Mali de ma mais hɛrɛ jumɛn o ma fɔ o ye a hɛrɛ jumɛn bɛ s'aw ma o ma fɔ a kɔni bɛ f'i ye k'a bɛ kɛ hɛrɛ ye an b'an ɲɛ tugun ka doni fana da fɛ parce que karisa ko ka di an ta tɛ karisa ka di ye karisa man di ye an ta ye an ka sariyaw bonya an ka jamana bonya an ka institution renforcer mun de bɛ na ni c'est-à-dire mun de b'a to jamana sariyaw kana sɔsɔ ou bien ka violer an fɛ an kan ka baara kɛ n'o de ka segin k'a fɔ malidenw ye tuguni l'histoire va prendre date n'u ye nin fɛn in n'u y'a latɛmɛ parce que ko mɔgɔ dɔw bɛ fɛ dɔrɔn a ka latɛmɛ basa a latɛmɛli da ka d'u la an bɛ min f'u ye jamana tɛ mɔgɔ ko ye maaw de nana jani ni transition maaw bɛ na wa kɔfɛ maa wɛrɛw bɛ na donc jamana hali den min ma wolo bi an bɛ k'o engager ni constitution in kɔnɔ an k'an hakili to a la an k'a dɔn mɔgɔ ko tɛ ni an b'an an faso fɛ n'an ko k'an ka Mali an ka bɔ k'an kana fɔ ko parce que karisa ka di ye dɔrɔn n bɛ constitution in ta n'i y'a ta san kelen san fila a jamana kɔnɔden kelenw bɛ tila ka wuli k'an kun bolo ko ni constitution in falenna parce que o de bɛ f'u ye an ko ya ko ni jamana dɔw taara k'an ka gɛlɛya bɛ banna olu taara gɛlɛya bɛ wa an tilala ka na an bana mini malidenw n'u hakili cɛ tugun ka na f'u ye tuguni ko ni constitution in falenna k'aw ka hɛrɛ bɛ yen an b'an jija kuma min tɛ taa tako fila kɔ bɛɛ k'i hakili to i ka fɔta la. D'accord, merci beaucoup. Voilà. Ismaël. Kuma min fɔra constitution projet kura in kɔnɔ article 188 ko constitution in kana ka changer o de kama halisa ka se ka transition b'an kunna k'olu protéger yafa ka k'u ma u kana nɔ minɛ tugun avant que article 188 kun ka kɛ o ne ko an bɛ constitution min yɛrɛ kɔnɔ 92 ta o député kelen ma yafa kɛ coup d'état kɛla ma ka tɛmɛ wa donc u kana kuma yɛlɛma kana malidenw la tromper o yɛrɛ ka jugu ni nin yɛrɛ ye parce que nin na a fɔra gafe de kɔnɔ ko yafa bɛ k'u ma u tɛ poursuivre ka article dɔ ka article min ye 188 ye mais or par contre mu bɛ an bɛ ka baara kɛ ni mun ye bi na 92 a dun b'o kɔnɔ de ko yafa tɔgɔ yɛrɛ de t'u ma fiyewu i m'a faamu coup d'état kana kɛ ye wa yafa tɛ k'u ma kɛcogo t'a la maintenant anw dara aw la k'aw sigi k'aw bila an ka wasaden bulon kɔnɔ n'o ye assemblée aw tilala ka taa yafa kɛ olu ma tuguni aw ma taa anw ɲininka o ka jugu ni extradition ye olu kɔni olu ye ko k'anw na c'est à dire que olu kana ka jɔ de ni walayi bo kelen députés ye mun da anw kan politiciens ye mun da anw kan les partis politiques an votera minnu ye a tɔɔrɔ tɛ se ka lakale o yɛrɛ de kama an bɛ don min na ko bi an y'a yira k'a fɔ politiciens aw jɔyɔrɔ yera donc sisan an bɛ niveau min na sisan constitution kura ka na et que an ka hakilinataw ta k'a don a kɔnɔ a ka kɛ maliyɛndenw yɛrɛ ta nin dilanna Mali de kɔnɔ donc c'est pour cela que an bɛ nin pour la u ye kuma dɔ fɔ tabali kan o ye tiɲɛ kuma in ka gɛlɛn mais a ka kɛ a ka fɔ n'i y'a ye k'a fɔ appel du 20 février u bɛ ka kumaw sɔrɔ politiciens bɛ ka kumaw sɔrɔ ka essayer ka lagosi ni fɛnw ta ne ko ni coup d'état kɛra président bɛ taa serment prêter jɔn de ɲɛkɔrɔ de k'a bɛ constitution bato a tɛ taa kɛ magistrat dɔw de ɲɛkɔrɔ wa n'o ye cour suprême maaw ye wa ne ko olu ye sariya dɔnbaaw ye pourquoi olu bɛ sɔn président ka se ka taa serment prêter u ɲɛkɔrɔ pourquoi u tɛ sariya ɲɛfɔ pourquoi u tɛ kuma constitution kan k'a fɔ ko constitution de ko ko coup d'état arabiyalen don Mali kɔnɔ ko yafa cogo t'a ma wa anw tɛ sɔn fɛnɛ aw ka serment ka prêter an ɲɛna pour quelle raison o tɛ kɛ pourquoi cour constitutionnelle fɛnɛ tɛ i o tɛ saisi a ko la pourquoi bɛɛ b'a laisser ka tɛmɛ donc o b'a yira k'a fɔ ko gafe ko tɛ i y'a faamu gafe batobaliya sariya tigilamɔgɔw yɛrɛ fɛ o de ye problème ye maintenant a ye kuma dɔ fɔ Traoré ye kuma dɔ fɔ o ye tiɲɛ ni an ma don campagne kɔnɔ fɔlɔ campagne ye le 2 juin ni kalo kura tile fila n'an bɛ taa wula walima n'an tɛ taa nɔ na maintenant vulgarisation ko kuma min bɛ ka fɔ o bɛ ka yɛlɛma k'o kɛ campagne ye
o man ne yɛrɛ ye parce que o de bɛ k'an ka baara yɛrɛ gɛlɛya anw bolo parce que n'i y'o fɔ tabali kan fo ni i tɛ tiɲɛ fɛ donc i b'a essayer ka i yɛrɛ ridiculiser or premier ministre ye mun kɛ kɔsa in na a ye mun kɛ a ma bɛɛ bi a ma bɛɛ sini parce que a y'a yira k'a fɔ de A plus B ni mun filɛ mɔgɔw ka vote la oui ne b'a condamner awɔ ne ka mouvement ye apolitique la an tɛ politique tɔn na an bɛ jamana ɲɛtaga de nɔfɛ jamana bɛ se ka sumaya cogo min na u bɛ ka taa don ekɔliso kɔnɔna la a kɛra k'a fɔ de ka constitution ɲɛfɔ ekɔlidenw ye u ka jamana sariya sunba u k'a dɔn fɔlɔ yanni an ka don campagne kɔnɔ mais u bɛ ka imposer mɔgɔw kunna de ni de b'a kɔnɔ wa a ye voté oui ne b'o fana condamner parce que an ka to an ka don campagne kɔnɔ i m'a ye depuis an bɛ tabali sanfɛ yan an m'a fɔ mɔgɔ si ye ko voté oui an bɛ ka kuma ni article kɔnɔ fɛnw ni fɛn minnu b'a kɔnɔ mais n'an donna campagne kɔnɔ sisan a nafa ye mun ye mun b'a to i bɛ taa oui la an b'o fɔ ne constitution n'i y'a ta article 191 de b'a kɔnɔ mun b'a kɔnɔ kɔrɔ tɛ ko ne sɔnna don a bɛɛ ma dɔw b'a kɔnɔ ne sɔnna t'olu ma fiyewu fiyewu mais ni campagne daminɛ olu bɛ fɔ sisan maliyɛn minnu b'an lamɛn olu de b'a dɔn sa an ka kumakan na an kana ka taa oui la mun na an bɛna ka taa non la mun na mais pour le moment an tɛ yen. ok voilà donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo vraiment ka segin ka aw yɛrɛ fo sinon ni débat a intéressant don 2 heures t'an bɔ. d'accord 2 heures. Boubacar donc kɔrɔfɔ voilà kɔrɔfɔ filɛ nin ye c'est à dire que réellement là bon n bɛ kuma di ma. Bokele an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa o maa kun sɔgɔlen bɛ Seri Fila tele la nin wagatinin na an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn u b'a fɔ bamanankan na ko ni sanji ye mɔgɔ cɛjugu ni fila gosi i b'a sɔrɔ dɔ ɲɛna filɛ ka di ni dɔ ye donc o la ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. ok n'o tɛmɛna ka bɔ yen an y'o de fɔ an tɛ se ka wuli n'an ma an ka dɛmɛbagaw fo donc an bɛ taa Moriba fɛnkɛ la Bangoni na n'o ye Seri Fila direction ba ye Ousmane Sogore monsieur le directeur an bɛ i fo ka direction commerciale les ressources humaines comptabilité o caisse o k'u bɛɛ lajɛlen fo vraiment a ka foli bɛ Seri Fila sanfɛ n'o bɔra yen an bɛna Moriba Buya responsable technique Buya Kulubali n'o bɔra yen réalisateur mun ye Mohamed Keita Mo an b'o wele ko le russe donc monsieur le russe an b'i fo ka Adama S Kulubali ka fara kan ka Saka Kulubali Ngo Saka Kulubali dɔn GMT k'ale fana fo n'o bɔra yen dɔrɔn mun ye Lassa Abu donc an b'ale fana fo n'an bɔra an bɛ taa régie la régie Koce Jara Saka Kulubali Abubakar Traoré NB ani Didi Boku an bɛ tɔgɔ di ma. chauffeur la Lamine Traoré Seydou Diallo ani Youssouf Diallo donc an b'o olu fana fo ani gardien Cɛkura ani Musa Jara. ok n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ Go Aïdara fo Buwake an bɛna taa Sɛnpara tɛnɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Nasiri Firi Kuyate k'ale fo Madame Touré Jɛnɛba Konate k'ale fo n'an bɔra dɔrɔn an bɛ taa Pabina Sumunu ani Asa Sɛnpara n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ taa Zegowa mun ye la police de Zegowa Abdou Karim Bagayoko Baga an bɛ i fo kosɛbɛ Lasina Sanogo frontière la an b'ale fo Musa Dambele carte d'identité 6e enregistrement biométrique an b'ale fana fo n'o tɛmɛna dɔrɔn Dran Banama place la k'ale fana fo n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ sɔrɔ ka mun ye Musa Mayiga an karamɔgɔba dɔ an b'ale fo n'o bɔra avec votre permission ko dɔ bɛ sen na an bɛna kuma dɔɔni ka sɔrɔ ka kɛnɛ ci parce que o kɔrɔ ye mun ye an ye jateminɛ kɛ an ka jamana bani fɛn dɔw bɛ kɛra n'an m'a fɔ a ka gɛlɛn dɔɔni o kɔrɔ di n b'a ta Ousmane Sherif Madane Aïdara an ka guide don n'an b'a ye tile filanin na réseau sanfɛ a bɛ nɛni ma si tɛ mun tɛ fɔ mais pourtant au Sénégal les grands guides-ba mun bɛ Sénégal ye a tɛ kun wɔlɔfɔ sira même réseaux sociaux sanfɛ k'i bɛ to ka guide dɔɔni maintenant dans Ousmane Sherif Madane dɔrɔn ma même il y a Mamou Diko ko on va parler même Cheikhna Bouye an b'a ye bi réseau kan o bɛ dɔgɔya fan bɛɛ mais ne kɔni bɛ se ka mun fɔ Boubacar il faut que j'interpelle John Aïdara sun na a ka nɛni a bɛna dabila parce que ni Aïdara nɛnina réseau sanfɛ n bɛ John accusé en sardine aw don karamɔgɔ ma kan ka nɛni réseau sanfɛ a fa ma kan ka nɛni a ba ma kan ka nɛni a somɔgɔ ma kan ka nɛni o si mɔgɔ ma kan ka sɔn fɛn o fɛn mana karamɔgɔ nɛni réseau sanfɛ bɛɛ bɛ bɛɛ dɔn nin jamana nin kɔnɔ maba dɔgɔya et puis mɔgɔ bonya tɛ mɔgɔ si kan tuguni mɔgɔ min ka di ye i b'o nɛni min yɛrɛ sago la o sago ni
o bɛ ban su na Ala donc sɔnna. c'est pour dire que fɛn o fɛn mana karamɔgɔ Hayidara neni antenne sanfɛ k'a fɔ ne ka nin fɛngɛ Amsadi mɔgɔw aw don an bɛɛ ɲɛ bɛ aw la siga t'o la prenez votre responsabilité a ka responsabilité ta n'o kɛra siɲɛ kelen siɲɛ fila karamɔgɔ Hayidara tɛ neni Mamu Diko kanumɔgɔbaw n fana b'o fana lase a fana ye même Cheikh Amala Bouye maa ba k'a dɔgɔya u bɛ ban i se ka ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ fo k'i sa k'a fɔ k'i bɛ taa mɔgɔba dɔ dɔgɔya i tɛ sɔn an kɔrɔ yan Sénégali comme a dɔ fɔ Gidi muridiw dɔ bɛ yen a bɛ ku e la k'a fɔ k'i bɛ taa muridi dɔ neni wa c'est possible n yɛrɛ kalo wɔɔrɔ kɛ n bɛ voilà donc c'est pour dire que avec votre permission comme yɛrɛ da magara la yan bɛ jamanaba min kɔnɔ mɔgɔ tɛ mɔgɔ lajɛ tuguni mɔgɔba lakari sunu tile o ka d'o ye mais faut que furu ka siri a la et je pense que bi sunna Boubacar furu bɛna siri ni nɛniba nin bɛɛ la donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ wolo dɔn jamana nin ala k'a basigi mais a tɛ taa ni tiɲɛ fana tɛ fɔ dɛ voilà comme an ka cɛ y'a fɔ cogo min na tiɲɛ ye tiɲɛ de i y'a fɔ quoi donc mun ye mun ye o ye mun tɛ mun ye o tɛ donc vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ donc les invités a tɛna dan nin dɔrɔn ma dayɛlɛlen don a bɛɛ ye donc a k'an bɛn dimanche prochain merci beaucoup. Merci.